رمضان أحلى أيامك بارك المولى وأدامك الجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك. Foli ani waliɲumandɔn an b'o ta ko o ɲɛsi aw ma ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka basigi don a kɔnɔna na bi ye sunkalo kalo tile 14 ye ka bɛn marisi kalo ale tile 3 ma san 2026 o la ni Ala sɔnna ma kɛnɛ in kan bakuruba kunnafoniya minnu b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ de an fana an karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara ka tafsir kɛnɛ miniti 10 bɔɲɔgɔn o na yira aw la o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya ni Ala sɔnna ma min bɛ yen o na lase aw ma ka an ka bi maa welele hadisul iftar kɛnɛ kan o de an karamɔgɔ Abdulayi Jabate ka bɔ Yirimajɔ an bɛ ale de bisimila kɛnɛ in kan o kɔfɛ suntigɛ baraji an ba Madame Hayidara tanti Ayisa Kulubali a ka laada a y'o latilen san o san a bɛ suntigɛ baara minnu kɛ o kɔfɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila aw ye ka taa se aw ka bisu in na nafilaw ma o bɛ di aw ma kɛnɛya ko nasiraw la dɔgɔtɔrɔ ko o na lase aw ma ka taa se nafila seginni ani an balimamuso Aminata ale ka cuisine ninnu de ye bakuruba rubrique ye minnu labɛnnen don an bolo ka lase aw ma yanni suntigɛ waatiw cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka nin kɛnɛ a sponsor officiel o de ye an balimakɛ ka produit sanuma minnu filɛ nin ye san o san a bɛ san caman bɔ ka na fara an ka baara ninnu olu doli la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka nin produit ninnu aw k'aw hakili to a la aw b'a utiliser ni fɛn o fɛn de kɛ o de ye ka jɛmukan in dɛmɛ n'i ye jɛmukan in dɛmɛ i ye silamɛya dɛmɛ o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka ani aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka kɛnɛ in a baara ninnu don ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ o maa fɔlɔfɔlɔ min b'an bolo kɔrɔ yan o de an karamɔgɔ Elhaji Mukhtar Bagayogo ka taa se an balimamuso ni an denmuso ma n'o ye Haja Fatumata Jaabi ni Ala ni kira sɔnna ma ani ninnu de bɛna baara ninnu don fo ka taa se ayiwa sun tigɛlenw ma an b'aw segin ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka ani aw dɛmɛ an ka nin jɛmukan ni waati in na a bɛ direct la Sherifla FM na 95.7 ka taa se YouTube kan bɔlɔlɔsira kan Sherifla officiel aw bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ direct la nin waati in na teliyala an bɛna foli di an karamɔgɔ ma Mukhtar Bagayogo salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Denbayaw? An bɛ Ala fo. Dakuruɲa kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Tayyib, a'udhu billahi bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ala gasi bɔlen kɔ a na Amadu an bɛ an lamɛn jama bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ko Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye amin ko nin an nalen sunkalo in ka yira ko Ala ka hadiya ma ka seli ɲuman yira an na ni Ala sɔnna inshallah Ala ka o duwawu minɛ amin Haja a bɛ cogo di Malatan Jaabi nse baasi t'i la kɔnɔ Malatan baasi tɛ ko de sun t'i kan Haja Aïcha a ka ɲi i b'a teni i b'a teni sa tiɲɛ dakuruɲa kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah Usayi Jalo ka fara an karamɔgɔ ka foli kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka plateau in sanfɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ tuguni ko aw bisimila o la kunnafoniya teliyala k'a lase aw ma ni Ala sɔnna ma fɛn min ye bisu in na ye nɛgɛ kanɲɛ 21 waati wajuruba bɛ Bangoni Janginɛbugu la Imamul Hasan ale ka anniversaire o hukumu kɔnɔna na san o san Jamiyatul Ansarudine International Fadi bɛ kɛnɛ min sigi a wajulu bɛ su in na aw bɛɛ lajɛlen ka o dɔn ni Ala sɔnna ma alamisa don o ye a suntigɛ baaraw ye o tɛ sini ye wa sinikɛnɛ de ye alamisa ye alamisa ye Imam Hasan a tulu ta ye a bɛ faamuya cogo min na bɛɛ k'i hakili to a la ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye Ala ka barajiw di Imam Hasan ale denbajala bɛ an ba bolo Madame Hayidara tanti Halima Dagamayisa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan k'an ba u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ bi ni Ala sɔnna ma suntigɛ bɛ Bangoni Janginɛbugu la lamɛn di l'espoir o mɔgɔw an ka ni musoba ninnu an y'a fɔ aw ye kabini denmisɛnninya kɔnɔ minnu tugura an karamɔgɔ ka Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara lamɛn d'espoir mɔgɔw u ka suntigɛ bɛ Bangoni Janginɛbugu la bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka a kɛ hɛrɛ ye o kɔfɛ an ka Seyida VIP Haja Seyida Mimi Hayidara a fana ka suntigɛ bɛ yen nɔ o bɛ kɛ sini wulada fɛ a bɛ kɛ Côte d'Ivoire Abidjan an karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara ka résidence ba in kɔnɔna na n'o ye Hayidara la paix Cocody kɔnɔna na bɛɛ
welelen do yen no sini wulada fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye teliyala an bɛ sɔrɔ ka na tafsir kɛnɛ kan Mukhtar Bagayogo inshallah alhamdulillah zanga bi tafsir kɛnɛ kan kunu n'o bɛnna kalo tile 2 ma an karamɔgɔ Sheikh Usman Madan Haidara a ye tafsir kɛ an ye suratu Ghafir ka daminɛ aya 59 ka taa bila aya 61 yɔrɔ la an bɛna o lajɛ miniti 10 kɔnɔna na inshallah diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma wasam ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafala bonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fanfɛ kɔsan sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye o ye kɔsan ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye kɔsan a s'i pan Niye sewa koye anana jama sewara Niye sewa koye nono alibu nana jama sewara Salama ala malo mahinde nono alibu nyomo mancha Lame mala malo manyi le alibu nyomo mancha Shashe petini shashe kumaba Alikwati bele bele bani mbebala Abedayele nogo yana Kadatu nogo yana Kamarakonya Kasanu yana sabati Alibona na dimisini ni mokoro balu Benda makakala Nono alibu barana Nono alibu barana Jama nono Nono alibu barana Nono alibu barana Nono duma Nono alibu barana Nono alibu barana Jama nono Nono alibu barana Nono alibu barana Nono duma Nono alibu Ha Nono la horo تغنيني الله تعالى فيقبو شيطان إبليس اللعين تورما نعم بسم الله الرحمن الرحيم أيان سيديني الله تعالى تقبر كما نعم ألم يجي هنا لقولتي نعم الله رحنا كرنكرلي نعم نعم تابع سورة غافر أم سورة غافر نفتقول أهلبي نعم Bien le 2e mois 2026. أنينا نعم إن ساعة أفريقيا دولار رسنا لا قالنا آتية الله ربي سيد لا ريب سيكا فويته فيها لا هرسل ولكن أكثر الناس ركادو مغجا من دي بيسا لا يؤمنون تيبو مالي من يلا ركولا نعم إن ساعة لآتية لا ريب فيها على كويكادو لا هرسنا نعم آتية نابنا لا ريب سيكا يرتفيو فيها لا هرسنا سلا نعم siga t'a la mais mɔgɔ caman de b'a faamu mais n'o tɛ siga t'a la an tɛmɛna caman kan a dɔ ye kabini mana fo i nana
kabini ka dɔgɔ jɛlaw b'i jɛ fo olu dafara jɛlaw b'i jɛ kɔrɔ ye di ni den bangena n'a kɔrɔbayara dɔɔni a jurangolo bi yaala fo a b'a bagabaga de taa kulusi don a yɛrɛ bolo i y'a tɔɲɔ de quoi parce que ale ka laada de ye nin ye i y'a forcer ko f'a ka taa fɛn dɔ kɛ a bɛ taa kulusi dɔ ala rahmin minnu parce que jɛlan dɔw b'a jɛ mais docteur t'o pikiri k'a la o furakisɛ ti d'a ma se tigi ala bɛ tila ka na n'a ye ka hakili d'a ma ko nin bɔli ye maloya ye koyi fo muso min y'a wolo n'o ko a b'a ko kuma dɔw la a bɛ muruti walima a b'a bolo bila a ɲɛfɛ voilà parce que hakili nana ni c'est-à-dire ala bɛ yen kɔni siga t'o la fɛn bɛɛ b'o d'i ma quoi fɛn bɛɛ n bɛ n ka kabako yira o la fi la a fa kɛ wa fi anfusihim a yɛrɛ kun na a bɛ ala ye ala tɛ taa yɔrɔ jan ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na ko lahara sanga bi se lahara b'a f'i ye ko siga yɛrɛ t'a la siga t'a la parce que hali ni si ma ban dɛ n'ala ye si d'i ma a bɛ se yɔrɔ dɔ la e yɛrɛ bɛ saya kan parce que farikolo tɛ se ka i ta tuguni ah oui dumuni bɛ yɛlɛma anw bɛɛ filɛ nin ye an bɛ ka dumuniw yɛlɛmɛna dumuniw yɛlɛmɛna kana kɔgɔ k'a la kana kɔgɔ caya sukaro kɔni tɛ c'est fini o dumanba in anw t'o dun bilen di o min ka di mɔgɔw ye kojugu o bɛɛ kɛra anw tɛnɛ ye sisan parce que si kɔrɔbayara fɛn minnu bɛ sukaro labɛn i kɔnɔ olu sɛgɛnna u dɛsɛra o tuma na n'i ma jɛn sukaro kɔ i bɛ kosi i yɛrɛ ma i y'a ye yɛlɛma kow bɛ ban de an bɛ taa ten de fo ka ban c'est fort la rayba fiha siga t'a la naam walakinna aksara an-nas la yu'minun nka mɔgɔ caman bɛ yen o ma da lahara ko la dɛ mɔgɔ dun kan ka da lahara ko la ko n'i sara i bɛ toli bɛɛ bɛ kɛ kolo ye o bɛɛ bɛ mugumugu e ɲinɛna kolo de bɛ mugumugu k'a sɔrɔ kolo tɛ i nana o e bɛna don min na kolo tɛ yen o kolo ma wuli o fu de kɛr'i ye mana kolo wulili tɛ ala dɛsɛ dɛ ala k'an ta kɛ cogo di na rabbukum aw ma y'a fɔ ko n ka jɔnw a ye n bato astajib lakum b'a ka bato sara innal ladhina i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa yastakbiruna n'olu b'u yɛrɛ bonya an ibadati ka bɔ ne ala batoli ma sayadkhuluna al-jahannama ala ti mɛn olu bɛna don jahanama kɔnɔ dɔgɔyalen mɔgɔ min bɛ muruti a yadalen don a kafalen don n'i y'a ye suta yiri kan lafu da ye ne yɛrɛ tɛ se k'a kɛ n yɛrɛ ye bilen fo n'a ɲɛna ma kumana o bɛ taa jahanama kɔnɔ dakhirina u dɔgɔyalen saghirina u manina ma naam waqala rabbukum ud'uni astajib kuma de bi yan sa parce que kumaw cayara nin aya in ka kojugu ko ala ko an ka wele ko a b'an jaabi ala m'o fɔ dɛ a ye n wele n b'a jaabi non ala ko de a ye n bato n b'a sara qala rabbukum aw ma ko amma de ud'uni a ye ne ala bato astajibu lakum n b'a ka o bato sara n b'a sara dafalen d'a ma n b'a sara dafalen d'a ma mais n'i ye udu'u in yɛlɛmɛ k'a kɛ dugawu yɛrɛ ye ala wele ye baasi tɛ o fana na nka matlubu zati aya kɔrɔ la o tɛ n wele n b'i jaabi ye o ye n bato n b'i sara ye
tarima faamu de n bato n b'i sara o tuma na n wele n b'i jaabi a yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen mɛ o yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ mun fara a kan n bato n b'i sara nga n bato ko kɛ n sago ye n bato ko kɛ n sago ye n nana n te turu misiri kɔnɔ sami Allahu liman hamida la k'o dama tɛ dɛ i te turutɔ sinji min tigɛlen do i fɛ o tugu cogo ɲini a banna ayi kuranɛ dogolen tɛ o kɛnɛkan ko de do mais comme kuranɛ yɛrɛ ka baara khususu min nana aya la o tɛ se ka jɔ ye o a bi carin ka taa yɔrɔ wɛrɛ min tɛ aya yɛrɛ ka ɲini ta ye i y'a faamu wa o tuma na khususu sababu bɛ yen mais umumu lafuzi fana bɛ yen khususu ye min ye a ye n bato n b'a sara o bato in kɔnɔ ala weleli fana don n'a ka di ye a ye ni ala wele n b'a jaabi mais wulibali ye min ye a ye n bato n b'a sara mais bato in ye ala wele de ye o ala ko yɔrɔ wɛrɛ la ni a ye n wele n b'a jaabi nka a ye ne yɛrɛ ta kɛ fɔlɔ a ye ne yɛrɛ ta kɛ fɔlɔ ala ta ye jumɛn ye yanni k'i bolo jan ala nin kɛ n ye ala ko o k'a sɔrɔ i ye n ta kɛ o k'a sɔrɔ i ka sinji tugulen don walimuso y'i jɛnen don a kɔ hasidiya ni dabalijugu dabilalen don halwa bɛ na ni olu de o de la ala ka awliyaw caman bɛ yen u bɛ bɔ mɔgɔw kɔrɔ siran kosɔn u bɛ fɛ ka ala wele ala ka sɔn u kana mɔgɔ tɔɲɔ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ dɔrɔn ala tɛ sɔn mɔgɔ tɔɲɔna ko man di ala ye o de bɛ na ni halwa ninnu ye o de bɛ na ni dugubila yɛrɛ ye ka taa kungo kɔnɔ tari ni ala na fɛrɛ i ka tɔɔrɔ kana s'a ka jɔ tari ma faamu ni aya in yɔrɔ la yan ni aya in mago bɛ min na o tɛ aya in wele n b'a jaabi ye o ye aya in bato n b'a sara ye a ye n wele n b'a jaabi a n'a saritiw o fana bɛ yɔrɔ wɛrɛw la kuranɛ kɔnɔ o sabatilen don a bɛ faamu kuranɛ ko ten a ko k'ala rabbukum ud'uni astajibu lakum ay ubuduni usabbitukum ay usibukum biqarinati ma ba'da tari ma faamu de nin yɔrɔ ye mago bɛ min na a ye n bato n b'a sara wa o de do dɛ n'i y'a bato a b'i sara a bɛɛ ani ala wele bɛɛ ka kan bato yɛrɛ ye ala wele de an kun bɛ bangoni yagnɛbugu la an fana karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan haidara a ka kunungo tafsir kɛnɛ miniti 10 min taara la ɲɛbila baaraw la effectivement alhamdulillah so Amadu Jalo an bɔra ka an karamɔgɔ lajɛ sisan an ka cɛkɔrɔba a ye aya 2 tafsir kɛ an ye aya fɔlɔ ka daminɛ inna saa masa taala karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka adamaden hakili a b'a fɛ k'a jira an na ale ala de b'a la kɔkɔ a tun tɛ min dɔn k'a ladɔnniya o la petit à petit ka sɔrɔ a ma kɛ hali ni fa ni ba yɛrɛ ka lakalani nka ko hakili sɔrɔ bɛɛ la fusamanci o de hakili min sera ka ala dɔn ka dɔn ko lahara fɛnɛ bɛ se o de hakili in kɔgɔlen don wa nafa bɛ o hakili in de fɛnɛ na ka tɛmɛ hakili bɛɛ lajɛlen kan o ma aya 2nan a nana jɔ fɛn min kan o ye masa taala b'a fɔ yɔrɔ min an ye a wele a bi an jaabi karamɔgɔ y'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ala wele bɛɛ lajɛlen bi n'a fɔ ala bato de kɔrɔ ala welela bɛɛ bi n'a fɔ a bɛ ala bato de la bato fɛnɛ o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ jate tuma dɔ i b'a fɔ duwawu ala wele n'a fɔ seli su n'i y'o lajɛ a bɛɛ bɛ n'a fɔ duwawu de ka i ka mako dɔ fɔ ala ye hali n'a sɔrɔla i tɛ k'a fɔ directement nka i nana n'a ye nasira dɔw de fɛ o ma an bɛ Alahu taala de deli ala delili ala ye sangaya min ta a la o de k'a fɔ n'an y'a kɛ a bɛ an sara a sara tɛ dɔwɛrɛ ye
arjina do o kuma na fa ala bato fana ni an y'a kɛ a sara yo arjina kelen ala kana fɔ ko ala ko dama karamɔgɔ yɛrɛ mi an ye k'an bɛɛ lajɛlen nafa ni kuranɛ barika ye ne ni kalo hɔrɔma ye salli ala rasul wa sallim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ foli lase an ka reporter minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Ustaz Adama Jawara Baba Keita Ablaye Sogodogo ka taa se Ibrahim Kulubali ma an b'u fo ko waleɲuman dɔn k'aw ladɔnniya k'a fɔ tafsiri intégral n'aw bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛ bɔ don o don nɛgɛ kanɲɛ 4 waati n'o ye 4 heures du matin tafsiri min kɛra kunu aw b'o bɛɛ lajɛlen ye bi 4 heures du matin ni ala ni kira sɔnna ma inshallah o la an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la mun de bɛ yen bi sunkalo kunnafoniya la bi mangoro de b'an bolo mangoro yiriden don min bɛ dun an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ mangoro bɛ bɔ Sibi sisan da kɔni bɛɛ da bɛ jɛlen bɛ bɔ Sibi a bɛ taalen ɲɛfɛ Sibi dugu misɛnnin minnu bɛ a bɛ ta sɔrɔ olu fana na mais sisan da kɔni bɛɛ bɛ bɔ Sibi dugu kɔnɔ a ka gɛlɛn yɛrɛ de parce que an bɛ nin bɔ 5 bɛ 4 k'a feere 3 bɛ 4 4 bɛ 4 ka tila ka ninnu bɔ 5 kɛmɛ la a b'o kɛ 4 kɛmɛ ka dɔw kɛ 3 bɛ 5 ye y'a dɔn a ka gɛlɛn mangoro waati min na bɔ sisan k'a minɛ sunkalo laban na ka taa seli kalo la a bɛ caya awɔ n'a bɔra a bɛ bɔ Sibi kɔfɛlaw bɛɛ la dɔw bɛ dugu tɔgɔ dɔn don dɔw gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la dɛ don dɔw gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la nɔgɔya bɛ sɔrɔ a la parce que n'i bɛ baara o baara la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ ne b'a fɛ kɔni weleweleba kan min b'a bolo komi a ma den ɲinɛ a ɲinɛ da kɔni mɔgɔ tɛ ɲɛdɔw taali kana n'o tɛ a ma nɔgɔ ɲinɛ dɛ a ma nɔgɔ ɲinɛ parce que baba minnu n'i b'o ye gɛtɔrɔndaw la o bɛ sa 5 200 an yɛrɛ fɛ yan 5 200 y'a dɔn i yɛrɛ ka jiriden k'o kɛ 5 200 ye o ye gɛlɛya da kɔni awɔ fo ka mangoro nɔgɔya kosɛbɛ dɔɔnin n'a nɔgɔyala bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la ayiwa dugawu min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ sunkaloba in na yarabi yarama kɛlɛ min bɛ sen na ala ka jisuma k'a la ala k'a ban pewu ala ka faamaw ala k'u sankɔrɔta asi min bɛ ye nin ye n'a bɛ jamanadenw kunna yarabi yarama ala ka setigiya d'a ma a ye jamana ta cogo min na baara la cogo min na ta sisan ala ka nɔgɔyaba k'a ye ala ka sebaya d'a ma ka juguw malo ne ye o dugawu de don sunkaloba in n'a hɔrɔma a n'a daraja saliyala wa sali ayiwa an bɛ foli lase sugu kɔnɔ mɔgɔw ma olu minnu bɛ sɔn ka kumakan sanumanw di an ka mɔgɔ wulilenw ma ka s'u ma o fana ye foliba de o ka kan ka kɛ Usayi Jalo an y'a fɔ cogoya min na an ka bi sugu kunnafoniya la mangoro de tun b'an bolo i n'a fɔ an bɔra ka an mɔmuso lajɛ cogoya min na a kɔni ye ɲɛfɔlibaw kɛ a ko a ka kuma kɔnɔna na ko gɛlɛyaw bɛ yen an b'a fɔ an mɔmuso ye k'a ka sabali dɔɔnin an yɛrɛ an ka nin plateau in kɛ an bɛ kuma feerekɛlaw fɛ kosɛbɛ mais wagati yiriden ninnu a bɛɛ n'a wagatiw de don i b'a ye ni fɛn min wagati ma se i b'a ye gɛlɛya dɔɔnin bɛ don a la quoi a daminɛ na quoi donc k'an mɔmuso ma k'a ka sabali ko mangorotigiw fana k'u ka jateminɛ mangoroforotigiw awɔ forotigi ninnu k'u ka dɔɔnin bɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ a wagati ma se surtout an filɛ kaloba min na parce que yiriden ninnu a nafa ka bon n'i y'a dun sun tigɛlen kɔfɛ a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ ka dugawu kɛ feerelikɛla bɛɛ lajɛlen ye ala ka suguw ja jaabi mangoro in ne y'a jateminɛ i sera an ka mara la Wasolo i b'a bɔ ne ye yirijuw kɔrɔ ye fan bɛɛ o faliw b'a dun a bɛ i n'a fɔ tɔnɔ de yɔrɔ ka jan so la fɛn ka gɛlɛn Bamakɔ yan n'i taara tuma dɔ an ka mara ninnu kɔnɔ a bɔnnen bɛ mais ka se k'a labɔ yen ka don ba la sɔrɔ o b'a sɔrɔ o ka gɛlɛn kojugu n'i y'an ka forotigi ninnu ne ni u ye nin émission yɛrɛ ye k'a fɔ ko a bɛ ka feere ni prix na a bɛ n'o dabali ban kosɛbɛ n'u dun k'u b'a ta ka na yan fana a bɛ se yan yɔrɔ o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara effectivement parce que hali n'u y'a don mobili kɔnɔ u tɛ n'a ten c'est ça fɛn dɔw de sara sira la effectivement fɛn taxi fitininw dɔw bɛ se ka ye o b'a la en même temps fana kuma dɔw la
la gɛlɛya ka di an yɛrɛ fana ye kosɛbɛ parce que n tar filɛ k'a fɔ cogoya min na i bɛ taa fɛn min bɛ sɔrɔ da nɔgɔ la n'o sɔrɔla da nɔgɔ la e min bɛ transport bɔ n'a fɔra transport yɛrɛ ka ca ni jagofɛn yɛrɛ ye o fana ka gɛlɛn dɔɔni dɛ ka kɛ ni an bɛ nin waati min na ko a ma nɔgɔn mais hali sisan an ka jateminɛ inshallah ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se nɔgɔyaba ye an ka jɛgɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ kɔnɔna na k'an ka sugu tagalaw fo Fatumata Konate n'a ka jatala Bokar Traore ka dugawu kɛ Ayisa ala ka baara in ɲɛ an bolo an kɔni y'a fɔ a ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ b'an bolo kɔrɔ n'o ye Ustaz Abdulahi Jabate Jamiyatul Ansardin ale laselikɛlaba de don an bɛ na ale de bisimila yan'o cɛ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ni ala sɔnna ma. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bi kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. te gina de wa ni ye tele ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ lesiminana nono duamba de do Miami bella pia mo manami Miami bella pia de mi manami vitamini bala lesimi fariso kenya boro kuma babala hali boro fitini bala songo dama de mendiala lesiminana nono dumamba nana lesiminana akadi degela yawur duma degila lesimigo anana debatilu lefia nono mugundu lada waraba an bɛ an ka sɔnsɔriw fo ni waati in na k'u waleɲuman dɔn sunkalo in na fɛn o fɛn de bɛna fara an kan ka nin baara in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye ala ka sugu diya bɛɛ fanfɛla la o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ b'an bolo kɔrɔ Ustaz Jabate salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la kɔni. Alhamdulillah n bɛ ala tanu. Alhamdulillah. Inshallah. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka barikada ale min ye nin kalo sanumanba in yira an na o kɔfɛ ka sɔli kɛ kira kan ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'a lase kiraw la sɔn hɛrɛma ma o kɔfɛ k'an karamɔgɔ fo a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ka lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini ala fɛ sunkalo timɛ ala k'a di an ma a musakaw ala k'a nɔgɔya an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ ya rabi ala k'a minɛ an ye ala k'o k'a k'ale kama sɔli ala rasuli wa salim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen mɛn o hukumu kɔnɔ Ustaz an bɛ bisimila tuguni an y'a kanu bi hadisul iftar kɛnɛ kan ka baro kɛ fɛn min kan o de ye ala sɔsɔ ni o ye jurumu ye yalima jurumu kɔlɔlɔ b'a la wa ni kɔlɔlɔ b'a la ka se ka dɔɔni fɔ an ye a kan. Inshallah alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barikada ɲininkali min kɛ an na jurumu yali kɔlɔlɔ b'a la wa ni kɔlɔlɔ b'a la an ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ a la jurumu kɔlɔlɔ b'a la jurumu yɛrɛ ye fɛn de ye setigi ala ye jɔn ladi ni min ye
ka fɔ an ka janto a kɛli la a toli o de ka wusa adamaden ma sabu n'ala ko k'a fɔ a y'a to ala mana da min sigi k'a fɔ a kana nin da in kɔ sago a kana kɛ adamaden ɲɛna k'a fɔ ni e y'a da kɔ sago ko a bɛ fɛn tiɲɛ ala de ye a tɛ foyi tiɲɛ ala ye mais ala yɛrɛ de b'a ka jɔn fɛ kojugu hali n'a y'a sɔrɔ jɔn bɛɛ tɛ ala fɛ nka ala b'a ka jɔn bɛɛ fɛ o la ala m'a kanu jɔn ka kɛ kɔlɔlɔtigiw ye u ka kɛ kungotigiw ye o de kama a ye dan dɔw yira k'a fɔ an kana o dan ninnu sago bon o dan sagoli o de bi wolo kɔlɔlɔ la wa o de bi wele ko jurumu i n'a fɔ ala b'a fɔ a ka kuma la a ye jɔn dɔw halaki ka kɔ anw ye i n'a fɔ a b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko alam yaraw kama ahlakna min qablihim min qarnin makannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alayhim midrara wa ja'alna anhara tajri min ta'tihim fa ahlaknahum bizunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnal akarina. Allahu akbar. Bon ala b'a fɔ a ka nin kumakan in na an ka kira ma ko a fɔ n ka jɔnw ye a fɔ i mantonw ye a fɔ olu ma yeli kɛ wa an ye mɔgɔ dɔw halaki ka kɔn o ɲɛ minnu tɛmɛna ka kɔn olu ɲɛ fagarɔkɛw la i n'a fɔ siècle maninkaw b'a fɔ ko fagarɔkɛ siècle minnu tɛmɛna an ye olu dɔw halaki minnu fɛnɛ n'an kun y'u sabati dugukolo kan ka kɔn e mamadu ka manto mɔgɔw ye ka sibaw d'u ma ka fangabaw d'u ma o kɔrɔ n'an ko an bɛ waso n'an ka fɛn o fɛn ye ala bɛ fɛ k'a yira ko n tun ye fɛn di ninnu ma min ka bon aw ta ninnu ye nka o ma bali n labana k'u halaki n'aw jigi bɛ da sanjiw kan aw jigi bɛ da kɔbaw kan ne tun ye sanji d'olu ma minnu ka wusa kosɛbɛ o mago b'a la tuma min na o mago b'a la waati min na cogo min na n b'a d'u ma ten ka kɔbaw d'u ma ko nka nin bɛɛ de kɔfɛ ni ala labana k'u halaki. Allahu akbar. Mais i y'u halaki mun na ala ko bizunubihim ni y'u ka jurumu kɛlen de ye ni ala y'u halaki. Bon o la n'i y'a jateminɛ jurumu ye fɛnba de ye min ka jugu adamaden ma kojugu. I b'a ye anw fɛ yan a ka ca la anw caman bi farikolo bana fura an bi caman bi girin a nɔfɛ n'an y'a ye ko farikolo banana an bi teliya joona ka taa dɔgɔtɔrɔso la an bi teliya joona ka se furatigiw ma pour que ka se k'an ka farikolo bana furakɛ mais ka sɔrɔ jurumu bana o b'an caman na an ka mago yɛrɛ t'a la an ka sira t'a furakɛli la mais ka sɔrɔ jurumu bana bɛ min tiɲɛ adamaden ye an karamɔgɔ farikolo bana t'a tiɲɛ ye. Allahu akbar. Jurumu bana bi kɔlɔlɔ min se adamaden ma farikolo bana t'a si ma parce que farikolo bana fɔlɔ o bi farikolo yɛrɛ de nɔfɛ o bi dan farikolo de la mais i bɛ taa sɔrɔ jurumu bana o bɛ nin de nɔfɛ adamaden nin de nɔfɛ bon ni dun y'o fɛn fila in da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye nin de kan ka gɛlɛya adamaden yɛrɛ bolo ka tɛmɛ farikolo kan parce que farikolo ye bɔgɔ niyɔrɔ de ye farikolo ye bɔgɔ niyɔrɔ de ye i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum mais nin dun jɔn yɛrɛ ka kisi diɲɛ na ani lahara walima jɔn ka tɔɔrɔ diɲɛ na ani lahara a bɛ nin de nɔfɛ. Allahu akbar. Bon ni jurumu ka kɔlɔlɔ bi se nin de ma masala ni wi mango
jurumu kɔlɔlɔ ka bon min ye fɛngɛ bana kɔlɔlɔ ye farikolo bana kɔlɔlɔ ye ni ko sisan k'a fɔ k'an ka bana bɛɛ lajɛ bana bɛɛ la jumɛn ka jugu bana bɛɛ ye a dɔ la an caman bi dɔ fɔ dɔ n'a fɔ furudimi parce que ale b'o dɔn dɔw yɛrɛ n'a fɔ tension parce que ale b'o de dɔn dɔw n'a fɔ diabète mais nin fɛn o fɛn i mana nin fɛn o fɛn ta min mana juguya a bɛɛ ye nin fɛn o fɛn na an karamɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ o ka tɔɔrɔ dan ye adamaden na diɲɛ in de ye Allahu Akbar o ye tiɲɛ ye kelen filanan farikolo bana bɛ maa o maa la e t'a fɔ ko n tigɛr'i la ko munna farikolo bana y'i sɔrɔ o ye tiɲɛ k'a fɔ farikolo bana bɛ karisa la misaliyala tension b'a la e t'a fɔ a ma ko karisa ne tigɛr'i la mun ye tension kɛ k'e sɔrɔ i t'o fɔ tension bɛ mɔgɔ min na i tɛ sɔn k'i den minɛ a la furu la k'a fɔ ko an ka furu sa ko parce que ko tension b'i la hakilima tɛ sɔn o cogo kelen na i tɛna gɛn ka bɔ i ka baara la ko munna ko tension b'a la Allahu Akbar wa ala yɛrɛ tɛna jɔn dɔ halaki walima ka jɔn dɔ don jahanɛmɛ kɔnɔ lahara ko munna ko tension tun b'i la mais ni jurumu bana bi mɔgɔ min na masalan an ka kelen ta taamasiyɛn na an k'a fɔ i n'a fɔ sonyɛli o tɛ jurumu bana dɔ ye n'o bɛ adamaden na k'o sabatira la an karamɔgɔ n'a bɔra e den nɔfɛ i tɛ sɔn k'a di i b'a fɔ ko sonu wa ni furu yɛrɛ kɛra furu kɛlen kɔfɛ i bɔra a kalama walahi ni se b'i ye i bɛ sɔn k'a furu dabila ko munna ko sabu ko sonu bon o cogo kelen don i y'a dɔn mɔgɔ min ye son ye e tɛna sɔn fiyewu k'a ta k'a bila i ka butigi kunna en tant que i y'a dɔn son ye parce que jurumu bana dɔ de filɛ la nin ye jogojuguya bana dɔ de filɛ la nin ye min filɛ nin ye ka e tigɛ a la wa hali n'a donna jama cɛ la bɛɛ b'a fɔ k'a y'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la ko karisa nana cɛnin bolo tɛ bin ka wuli mais est ce que i b'a mɛn k'a fɔ ko a y'aw kɔlɔsi dɛ ko karisa nalen filɛ nin an cɛ la nin ko tension b'a la furudimi b'a la nka o contraire tuma dɔ mɔgɔw yɛrɛ b'a hinɛ minɛ u bɛ se ka dɛmɛ jumɛn k'a ye ka se k'a ka bana furakɛ u b'a kɛ bon o la i b'a ye jurumu bana in kɔlɔlɔ juguba don adamadenya la mais hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ k'a jate k'a fɔ a b'o cogo in na an karamɔgɔ farikolo bana mana juguya adamaden na cogo o cogo a juguyara cogo o cogo a da ye a k'i faga de n'a ye faga ka ban a ka se banna karifa fatura tension de y'a faga a bɛ kaburu la hali bi tension in b'a la kaburu la yen i b'o kuma mɛn o kuma tɛ fɔ mais ni jurumu bana bi adamaden na an karamɔgɔ a b'i kungo gɛlɛya diɲɛ na yan wa n'i ma kunnaja a b'i faga fɛnɛ a bɛ se k'i faga fɛnɛ parce que a bɛ se k'i faga fɛnɛ ye jumɛn ye i n'a fɔ sonyɛli i minɛna a la ni u y'i bugɔ k'i faga jumɛn y'i faga sonyɛli de y'i faga o cogo kelen don jɛnɛya ala k'an kisi i kɛra kɛbagaba ye ko i t'a dabila banajugu bɛ n'i sɔrɔ a la o banajugu b'i faga jɛnɛya de y'i faga waati da ye dɛ an karamɔgɔ a bɛ t'i nɔfɛ fo kaburu kɔnɔ a bɛ t'i nɔfɛ kaburu kɔnɔ ye jumɛn ye sabu a na taa gɛlɛya s'i ma kaburu kɔnɔ a na kɔlɔlɔ s'i ma kaburu kɔnɔ waati dan kaburu kɔnɔna dama ma an karamɔgɔ a bɛ t'i nɔfɛ hali lahara mais an m'a mɛn fiyewu ko banajugu dɔ filɛ nin ye farikolo bana la k'a bɛ t'i nɔfɛ kaburu kɔnɔ k'a bɛ t'i nɔfɛ lahara ayi n'ale tɛ t'i nɔfɛ lahara a bɛ t'i kisi de mais a tɛ taa kɔlɔlɔ s'i ma banajugu n'a kɔlɔlɔ tari nɔfɛ lahara banabagatɔw ka nafa lahara kira y'a fɔ o la tuma dɔ mɔgɔ min sabalila n'a ka bana ye o ye hɛrɛ dɔ de y'i bolo lahara ka tɛmɛ o ma mɔgɔ min sɔrɔ bon o la i b'a ye jurumu ye kɔlɔlɔbaw ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ ani lahara jɔn kan k'i janto min na o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ kisi a ma o de la Jafar Sadiq kira mɔden dɔ don a ko a y'a mɛn a faw fɛ
olu fana y'a mɛn u faw fɛ fo kana se kira Muhammad ma sallallahu alaihi wa sallam ko kira ko ajibtu liman yahtami min at-ta'ami makafata ad-da'i kayfa la yahtami min az-zunubi makafata an-nari. Ko kira ko ale kabako yara mɔgɔ la mɔgɔ min n'i yɛrɛ kisi ka diɲɛ dumuni kɔ parce que pɔsɔni b'a la ou bien dumuni tiɲɛnen don ni y'a dun a bɛna bana se ma o tigi y'o dɔn a kɔngɔtɔ ka diɲɛ o dumuni kɔ bana ɲɛsiranya kama pɔsɔni b'a la ou bien dumuni tolilen don n'a ɲɔgɔnna a kɔni y'a ye ko kɔlɔlɔ bɛ dumuni in na ale n'a ka kɔngɔ a diɲɛna dumuni kɔ bana ɲɛsiranya kama ko pourquoi o tigi yɛrɛ t'i diɲɛ jurumu kɔ jahanɛmɛ ɲɛsiranya kama. Allahu akbar. Ne sera ka kɔngɔ kun ka diɲɛ dumuni tolilen kɔ dumuni pɔsɔnima kɔ k'i kana bana pourquoi e yɛrɛ tɛ diɲɛ jurumu kɔ k'i kana jeni lahara. Allahu akbar. Bon o de la an ye walada in ta an bɛ waati min kɔnɔ cogo yɛrɛ kama n'o ye sunkalo ye. I ɲɛ bɛ sunkalo yɛrɛ nana jurumu ɲɛsiranya de kama. Sunkalo yɛrɛ nana silamɛya la jurumu ɲɛsiranya de kama. Seli nana silamɛya la jurumu ɲɛsiranya de kama parce que sun kiri lajɛba ye Ala b'a fɔ sun kuma na ko la'allakum tattaquna a dɔ la aw na ne Ala ka danw bonya aw tɛna sɔn ka jurumu kɛ n'a ye sun kɛ a kɛcogo la. O de la sun yɛrɛ dabɔ bɛ o entraînement de kama i tɛ se ka ɲɛ ni min tɛ i tɛ se ka balo ni min tɛ i tɛ se ka diɲɛ min kɔ fiyewu Ala ko o ye i yɛrɛ tigɛ kɔnɔ i ka diɲɛ a kɔ ne kama kalo kelen. Bon n'i sera k'o entraînement kɛ min y'i ma kɔlɔlɔ ye min y'i ma halaki ye min y'i ma tɔgɔ tiɲɛ ni mangoya ye min y'i ma kunangoya ye lahara n'a fɔra i k'o to yen ne Ala kama san tɔ kɔnɔ i man ka dɛsɛ. An tɛ se ka balo ni ji tɛ an tɛ se ka balo ni dumuni tɛ an tɛ ɲɛ u kɔ mais an y'o to yen Ala bonya kama kalo kelen. Mais suyali ye an ma kɔlɔlɔ ye lebu don jɛnɛya ye an ma kɔlɔlɔ ye lebu don tɔɔrɔ don o la ni Ala ko k'an k'olu n'a ɲɔgɔnnaw to yen an man ka dɛsɛ k'o to yen. Bon o la Jafar Sadiq a ko a ye nin mɛn a faw fɛ u y'a mɛn u mɔkɛ fɛ n'o ye kira Mustafa ye ko ale kabakoyara mɔgɔ la mɔgɔ min sera ka dumuni to yen kɔngɔ b'i la pɔsɔni ɲɛsiranya kama bana ɲɛsiranya kama ko cogo di o tigi tɛna se ka jurumu to yen jahanɛmɛ ɲɛsiranya kama. Bon o la jurumu ye fɛn dɔ de ye an karamɔgɔ ale de bɛ adamaden ka kɔrɔta a b'a kɛ majigi ye. Jurumu ye fɛn dɔ de ye adamaden ka garijɛgɛ a sɔrɔlen kɔfɛ a b'a i kɛ mɔgɔ garijɛgɛ sirilen ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ. O la an kana jɔ jurumu na a mana dɔgɔya cogo o cogo la an k'an janto jurumu na. Kira ko jurumu min n'o ka jugu Ala bolo ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan k'o de ye adamaden ye wale min kɛ ka tila ka jɔ a la. Adamaden ye kɛwale min kɛ ka tila k'a fɔ ko nin tɛ bɛrɛ bɔ sa. Kira ko nin de ka jugu nin de ka gɛlɛn Ala bolo ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan. Ko sabu ko jurumu in yɛrɛ kɔ tɛ wale in kɔ tɛ i bɛ ka masa min kota o masa in bonya de ko don. Masa min ko k'a to ni bana k'a to i y'o kan sɔsɔ i y'o dɔgɔya ko masa in de bonya kan ka lajɛ. O la mɔgɔ kan ka sira jurumu ɲɛ a dɔgɔya tɛ a bonya tɛ. I ɲɛ bɛ kulu la kuluba ninnu minnu filɛ nin ye tan bɛlɛmisɛnnin misɛnmanin caman fara faralen ɲɔgɔn kan o de filɛ k'a kɛ kulu ye.
bon cogo do jurumu fitini nin tɛ bɔrɛ bɔ nin tɛ bɛrɛ bɔ n'o farala ɲɔgɔn kan o de bɛna kɛ kulu ye Allahu akbar n'a dara a tigi kun a tɛ s'a kɔrɔ o kɔfɛ an karamɔgɔ kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ bɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ garijɛgɛ gɛlɛya i k'o do wa i ko kamanagan caya do wa i ko kungo caya do wa i ko jumɛn do wa nin bɛɛ bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka jurumu de la masa in t'a ka jɔn tɔɲɔlen fɛ masa in t'a ka jɔn tɔɲɔlen laɲini a ko ale bɛ nɔgɔya de ɲini ni anw ye a tɛ gɛlɛya ɲini n'an ye mais tɔɔrɔ caman b'an kan an yɛrɛ nɔ don an ka kɛwalew la i n'a fɔ ala b'o fɔ a ka kumakan na a ko ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer a ko ni masiba o masiba ye anw sɔrɔ adamadenw sɔrɔ ɲɛnɛmaya in kɔnɔ ko an k'a dɔn ko an yɛrɛ bolo ka kɛlen don an yɛrɛ ka fɛn laɲini an yɛrɛ ka kɛ fɛn kɛlen de don c'est à dire i ye ko dɔ de kɛ bi a kungo min sɔrɔ bi mais o kungo de résultat nana i sɔrɔ kalo wɛrɛ walima san wɛrɛ Allahu akbar a ka ca la yɛrɛ i b'a kɛ bi a kungo bɛ se k'i sɔrɔ bi walima a kungo bɛ se k'i sɔrɔ sini o bɛ dépend ala n'a ka kow cogoya la mais a dɔn ɲɔ bi dan dugu la don min na a tɛ falen o don dɛ nka a falen don min na furabulu bɛ bi ji la don min na a tɛ toli o don nka a toli don min na mɔgɔ bɛ ko dɔ kɛ don dɔ la ko ko t'a la nka o don de ye ko sɔrɔ anw fɛ yan sisan misaliya la maliyɛn yɛrɛ taalan kɛra o ye f'an yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ma namara kɛ nin jamana in kɔnɔ k'i tɛ balo n'i ma sonyɛli kɛ i tɛ balo bon k'a sɔrɔ o ye kumajuguba de ye n'o sabatira dɔrɔn o ye kumajuguba de ye sabu o kɔrɔ ko maliyɛn tɛna don arijinɛ kɔnɔ n'an kɔni kuma kɛra tiɲɛ ye ko an tɛ se ka balo yan ko f'an ka janfa de kɛ an ka namara de kɛ an k'an kun sigi ɲɔgɔn kun n'o de kɛra tiɲɛ ye o kɔrɔ maliyɛn tɛ don arijinɛ kɔnɔ Allahu akbar ne ka kuma ta dɛ kira ko kullu lahamin nabata bil harami fannaru awla lahu Allahu akbar kira ko sogo o sogo n'o de balola haramu na ko jahanɛmɛ tasuma de y'o sogo place ye ala k'an kisi ala k'an bɛɛ kisi amin n bɛ fɛ ka mun f'i ye an karamɔgɔ k'a fɔ ni i ye dɔ tɛti i ye dɔ namara i ye kun sigi a kun i ye gawa ɲɛ ko e yɛrɛ nisɔndiyara sa i n'o nafolo i tiri ka denbaya kɔnɔ fa sɛw dunna a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan e bolo ko k'a banna n'a ma ban la tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu zalimuna Allahu akbar innama yu'akkiruhum liyawmin tashkhashu fihi al-absar Allahu akbar ala ko k'aw kana miiri fiyewu aw kana jigi k'a fɔ tɔɲɔlikɛlaw bɛ ka min kɛ k'ale ala ɲinɛ b'a kɔ ko ale ma ɲinɛ dɛ ale bɛ k'a garder de ka bila ka don kɔnɔ ko don min na ɲɛkili bi curu i ko tɔ ɲɛ tashkhashu fihi al-absar o tɛ ɲuman ye dɛ an karamɔgɔ dɔw ye nin kɛ lahara ye lahara gɛlɛya don ɲɛ bi coron cogo min na o b'a la nka an karamɔgɔ dɛ adamaden yɛrɛ ka kamanagan don dɔw diɲɛ na yan dɛ o de ye ɲɛ coron don fana ye misaliya la e muso kɔnɔ y'a dimi tuma dɔ n'a y'a sɔrɔ haramu kɔlɔlɔ kun tɛ i tun bɛ taa se cɛkɔrɔba dɔ ma dɔrɔn o bɛ furamugunin suma tigɛ faranin na dɔrɔn k'a d'i ma k'a kɛ jikalanin na i muso k'a min a b'a min a lafiyara mais jurumu kɔlɔlɔ de b'i nɔfɛ i ye min ɲagami san tɛmɛnen dɛ kalo tɛmɛnen n'i ɲinɛ b'a kɔ dɛ o de kɔlɔlɔ wulitɔ filɛ o la e tɛ cɛkɔrɔba ka furamugu ye dɛ i bɛ dɔgɔtɔrɔso de ye u bɛ muso ta i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko kɔnɔdimi de b'a la olu b'a da ka mansinw d'a la ka yɔrɔw lajɛ u b'a fɔ kɔnɔdimi b'a la ko mais ko a kɛra cogo yɛrɛ fɛnɛ man ɲi ou bien u na fɛn dɔ kɔni fɔ ko nin fɛnɛ b'a la an karamɔgɔ ordonnance de bɛ sɛbɛnni daminɛ
min namara san tɛmɛnen ou bien kalo tɛmɛnen a ma tɛmɛ 20,000 kan mais i bɛna 30,000 ordonnance de sɔrɔ sisan. Allahu akbar. I kamana gannen bi to la ala k'an kisi k'i den dɔ ye accident kɛ moto la jakarta la ko sen karila i bi to la nkɔ ko mairie mɔgɔw nana i ka butigi datugu. Allahu akbar. o de khashu fihi malabsar a bɛ gɛlɛya f'i ɲɛ bɛ curu ala ko k'ale bɛ k'a bila k'o don de kɔnɔ bon o la jurumu tuma dɔ anw ka ko caman gɛlɛya caman an yɛrɛ kun nɔ don o de la kira mɔden Imamu Rida a b'a fɔ a ka kuma la ko kullama ahdasal ibadu min az-zunubi ma lam yakunu ya'lamuna ahdasallahu lahum min al-bala'i ma lam yakunu ya'rifuna. Allahu akbar. Kira mɔden ko ten a ko kuma o kuma ni adamadenw ye modèle kura bɔ ala ko ta la u tun ti min kɛ ka kɔrɔ u tun ti min dɔn ka kɔrɔ ko n'u y'o modèle kuraw créer ala ko tali la ko ala bɛna modèle kura créer balawu fɛnɛ la k'a da u kan u tun tɛ min dɔn ka kɔrɔ. Allahu akbar. an karamɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka tasi kɛ ka kow jateminɛ i b'a ye ko kira mɔden ye tiɲɛ fɔ. Wallahi. anw fɛ yan bi a jateminɛ walejugu bi yan kɛwalejugu bi yan jurumu kɛwalew la a modernew la wallahi an mɔkɛ kɔrɔ tɛmɛnenw tun t'o dɔn u m'a ye u m'a mɛn u m'a kɛ hali u n'a kɛbaga ma ɲɔgɔn ye mais bi o bi ka kɛ anw fɛ yan bi kuma dɔ hali ɲɔgɔn jalaki t'a la hali ɲɔgɔn lagosi t'a la a tigiw tanunen don wa o kama ala fɛnɛ nana ni ko ye anw ka bi an mɔkɛ kɔrɔw tun tɛ min dɔn a ye balawu kalitew jigi an kan bi an mɔkɛ kɔrɔw tun tɛ min dɔn bon o la jurumu ale de bi masiba kow sama ka se an ma o kɔfɛ an karamɔgɔ jurumu kɔlɔlɔw la nkɔ a bi an dɛsɛ an ka alabatow ka minɛ o man ɲi dɛ ale de bi don ani alabatow minɛli cɛ. Allahu akbar. i n'a fɔ ala b'a fɔ a ka kuma la ala min se kɔrɔtalen don a ko kira ma ko iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Allahu akbar. ala ko kira ma ko Muhammadu a ko ni n ka jɔnw ye ɲininkali k'i la u bi fɛ ka ne ala deli n ka u ka makow ɲɛ u k'u kan pɛrɛn k'an wele wa ou bien k'u kan majigi ka ne wele de a f'u ye k'a ma se pɛrɛnni na a ma se kama yɛlɛ na n b'u kɛrɛfɛ i kɔrɔ yen de n'u y'a fɔ hali u daji kɔrɔ n tulo b'a la. Allahu akbar. wa ne ala b'i wele daba ka wele jaabi n'a ye n wele ko nka yan'u k'an wele k'u ka n jaabi ne fɔlɔ y'u wele ne fɔlɔ y'u wele ne fɔlɔ de y'a wele ala fɔlɔ y'an wele cogo di o weleliw la batoli b'o la mais n t'o kan o weleliw la jurumu toli b'o la n'o y'a kotali ye an kana a kota donc n mako b'o de la o kota in o toli de b'a to an bi ala ka duwawu jaabi sɔrɔ o kota dɔ ye jumɛn ye an karamɔgɔ namimaya b'o la namimaya an b'a sɔrɔ sɛbɛnfɛnw la nabilahi Musa alayhi salam don dɔ la a n'a ka mɔgɔw bɔra k'u bɛ taa ala wele sanji ko ala wele la mɔgɔ sɔrɔ ala k'u jaabi u bɛ ji ɲuman sɔrɔ cogo min na an karamɔgɔ o ye ala wele ka ala wele ka dɛsɛ o ma ji sɔrɔ ji mana Musa kamana ganna a ye den kɛrɛfɛ a ko ala a kana malo dɛ dugu bɛɛ bɔra ne yɛrɛ Musa b'u cɛ la ne min y'i ka ciden ye ka ala wele ji la ji ti kana
ala mɔgɔw na sigan na dɛ ala ko Musa a ko tiɲɛ don n tulo b'aw la koyi a ko nka namima de b'aw cɛ la ka o to aw cɛ la n'a ye n deli n t'a di fiyewu k'o tigi to yen Musa ko ala i t'a tigi fɔ n ye n ka taa sama ka bɔ jama cɛ la ala ko Musa ne k'a fɔ ye ko namima b'aw cɛ la ko de ye n bali ka ji di aw ma e ka tila k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka kɛ namima ye n kɔ Musa o na gɛlɛya dɛ Allahu Akbar ni ne y'a f'e ye ko karisa don o ye ne yɛrɛ kɛlen ye namima ye Musa ta waajuri kɛ n'i ye waaju kɛ ni dusukun seginna ne ala ma n bɛ ji di Allahu Akbar Musa seginna ka n'a ka jama cɛ la ka kuma ka waajulu kɛ ka namimaya kɔlɔlɔw fɔ min ye namima ye o sigilen y'a dɔn tiɲɛna nin ye ne ko ye hali ni Musa m'a bolo si ne ma nka nin jogo in ye ne jogo ye o yɔrɔ bɛɛ a sigilen a ye ŋaniya siri k'a yira ala la ala wa bi ne tubira n bɔra a la Allahu Akbar yanni n saya cɛ n tɛna namimaya kɛ bilen Allahu Akbar o ŋaniya sirilen cɛ fɛ o yɔrɔ bɛɛ sanji jigira Allahu o ye ji sɔrɔ Musa labanna a ko ala a ko i kɔni ko n ka waajulu kɛ n ye waajulu kɛ a ko nka mɔgɔ ma bɔ an cɛ la dɛ ji dun nana a ko tiɲɛ don a ko Musa a ko a tubira a dusukun na ani ne cɛla la a ko o kama n y'a ka tuubi minɛ n ye ji nati a ma se a ka bɔ o cɛ la bon an karamɔgɔ kuma surunya kama dɔrɔn jurumu yani jurumu ale de bi an dɛsɛ an ka ala batow ka minɛ ala ko k'a fɔ a ye ne ala jaabi n bi sɔrɔ ka wele a ye n jaabi o dɔ ye jumɛn ye a ye sinji tigɛ to yen anw dun fɛ yan bi ni fɛn sanga wulilen don an karamɔgɔ nin ye fɛn ye min sanga wuli bɛ anw fɛ yan bi dɛ sinji tigɛli wallahi ni sanga wulila anw fɛ yan bi parce que fɔlɔ n'i tun y'a jate minɛ k'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ tɛ parce que silamɛya y'a sɔrɔ anw danbe kan yan ne yɛrɛ tɛ siya si dɔn ne tɛ jamana si dɔn ne bɛ jamana min bila Mali ɲɛ danbetigiya la ne t'a dɔn quoi ne t'a dɔn parce que tellement que an ka mɔgɔw kun bɛ dilali fɛ an ka mɔgɔw bi ɲɛli fɛ u nana ni fɛn ye anw fɛ yan dilali bolo ma an karamɔgɔ bɛɛ ni kelenya ɲinini bolo ma wallahi hali ne maa ye taabolo si la diɲɛ kɔnɔ wa hali ala yɛrɛ mana n'a ye kuranɛ kɔnɔ ala y'o to anw farafinw de bolo maliyɛnw de bolo k'anw ka waso n'a ye diɲɛ na hali n'ale ala b'a dɔn mais a mana n'a ye kuranɛ kɔnɔ a y'a to anw bolo o b'anw de bolo yan o ye jumɛn ye i n'a fɔ sinankunya i n'a fɔ kanimɛya i n'a fɔ mɔdenya tulon olu n'a ɲɔgɔnna ninnu kare anw fɛ yan b'a fɔ manden ko kare c'est-à-dire filankulu ka teriya an'u ka bɛn ni kelenya nin tun bɛ anw fɛ yan a bɛɛ tun bɛ dilali de kama bɛn ni kelenya ɲinini kama an karamɔgɔ kuranɛ mana n'o ye sinankunya kuranɛ la ayiwa ne ka kalan ma janya nka ne m'a ye fɔlɔ Allahu Akbar ne m'a ye fɔlɔ bon o la i b'a ye o ye fɛnba de bon o la silamɛya nana sɔrɔ n mago bɛ min na k'a f'i ye silamɛya nana sɔrɔ silamɛya bɛ anw fɛ yan ni silamɛya ko k'a bɛ sinji tugu fɛ silamɛya nana sɔrɔ anw fɛ Manden yan wallahi sinji kun tɛ tigɛ Allahu Akbar sinji kun tɛ se ka tigɛ a tɛ si la n'i y'a sera tɔgɔma i tɛ maa si sɔrɔ min b'i fara i kan e bɛ k'i damana mɔgɔ de ye dugu kɔnɔ sigida la i bɛ k'i bolokɔni taamasiyɛn de ye bɛɛ bɛ ɲugu i la a sera tɔgɔma de dama dɔrɔn o de la an fɛ i b'a sɔrɔ fɔlɔ balimamuso den bɛ na a ba faso la n'o y'a benna ye a bɛ sɛ minɛ k'a faga k'a dun foyi t'a la n'a yɛrɛ ta kuma sera sɛ wɛrɛ bɛ minɛ k'o d'a ma quoi n'o bɛ taa so parce que ko benni kan o bɛɛ ye sinjitugu y'an fɛ yan mais bi o nana kɛ cogo di anw bolo bɛɛ lagosira an karamɔgɔ balima tɛ balima fɛ sinji tɛ sinji fɛ teri tɛ c'est-à-dire balimaya banna bɛɛ tiɲɛna du kɔnɔ bi an bɛ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ mais mariki kapa don
an bɛ ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔ mais an tɛ ɲɔgɔn fɛ. Allahu akbar. Dabalijuguw kɛra duw kɔnɔ balima dɔ ta tiɲɛli kama k'a yɛrɛ ko ko dolo bɛ nin na nin bɛ ka taa cogo min na nin bɛ sɔn ka na du mara n'o kɛra duden dɔ de bɛ bɔ ka t'o dabali cogo ɲini. An ye du bulondaw don dabali la, du cɛmancɛw donna dabali la, guwakuru furancɛw donna dabali la, an bɔra an taara kɛnɛma tigiɲɛsow donna dabali la, an tɛmɛna o kan hatta zurtumul makabira. Wallahi hali kaburu don dabaliw donna sinji tigɛ kama. Bon o la ala ko k'an k'ale jaabi. Donc an b'o sinji tigɛ ninnu to yen. O kota ninnu u ka ca a bɛɛ tɛ se ka kun waati kɔnɔ. Tele ko ye waati ko ye. Bon o la o kota ninnu dabilali n'an sɔrɔla ka ala wele ala b'an jaabi. Mais n'i y'a ye kuma o kuma ko ala wele kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la wallahi an karamɔgɔ ko dɔnnibaa sɛbɛw kalamɔgɔ sɛbɛw ɲɛ jogo ɲumantigi sɛbɛw olu de sigilen filɛ ka ala wele ni kuranɛ ye e b'o kɛnɛ kan k'e yɛrɛ y'i bolo ja k'e ka mago ma ɲɛ an karamɔgɔ fɛn dama dɔn peut-être e peresera mako in na o bɛ se ka ye tuma dɔ mɔgɔw bɛ ala wele don min na a tɛ jaabi o don dɛ kira dɔw ye ala wele san 40 de kɔfɛ jaabi nana. Bon o la kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ a retardera walima kuma dɔ la e bɛ ka hɛrɛ dɔ de ɲini mais ala ɲɛ b'a la o hɛrɛ n'o dira e ma a b'i mako sa a b'i ta cimɛ ala dun ye huwal hakim wahabu do dɛ mais hakimu fɛnɛ do a b'a di mais a b'a di ni kodɔn ni hakili ye bon n'a y'a ye ko e bɛ ka hɛrɛ min ɲini n'o dira e ma bi a bɛ k'i bolo mako sa ye hɛrɛ in bɛ retarder o kama. Walima tɔɔrɔ dɔ de natɔ don e kɔni bɛ hɛrɛ ɲini na mais tɔɔrɔ belebele dɔ natɔ don e ɲɛ t'o la i ka nin hɛrɛ ɲini duwawu ala b'a minɛ k'a don i ni tɔɔrɔ in cɛ o bɛ se ka kɛ mais olu kɔfɛ ko ne yɛrɛ de bɛ ala wele kɛnɛ kan jɔn ɲumanw bɛ kɛnɛ min kan ne bɛ yen ko ne ka duwawu ma minɛ an karamɔgɔ siga t'a la n'a ma minɛ bilahi jogo don ko dɔ de b'i ni ala cɛ dusukun dɔ de bɛ e la min man ɲi o kama ala t'i ta minɛ. Ne ni an karamɔgɔ fɛ a Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara a ko kɔnɔ b'i pan n'a kama de kɔnɔ b'i pan n'a kama de ko mais ko adamaden b'i pan n'a ŋaniya de ni i dɛsɛra min sɔrɔli la i k'a ɲini fɛn na kana mɔgɔ jalaki k'i ŋaniya jalaki bon o la ala ko an ka ale ala jaabi n'an y'ale jaabi an ka sɔrɔ k'a wele a bɛ sɔrɔ k'an sɔn an karamɔgɔ nin ye jurumu ka kɔlɔlɔw ye an bɛna Imamu Bakir ale fana kumara nin kan ayiwa inshallah an bɛ Bakir ka hadisa in fɔ k'a dan o la Imam Bakir ko a ko innal abda yas'alullaha alhaja فيكون من شأنه قضاؤها إلى أجل قريب أو إلى وقت بطيء فيذنب العبد ذنبا فيقول الله للملك لا تغضى حاجته واحرمه إياها فإنه تعرض لسكتي واستوجب الحرمان مني. الله أكبر. Bakir koko i ka dɔn jɔn bɛ ala deli hadamaden bɛ ala deli i ka mako la i ka ala wele yɛrɛ kɛcogo ɲɛna koyi i ye ala tɔgɔ min ta o yɛrɛ ɲɛna koyi i ka basigi ni ka majigi bɛɛ ɲɛna wa ala yɛrɛ sɔnna ala y'a bila ko kɔn ko an y'a latigɛ k'i ka nin ko in n sɔnna ko mais jɔn ka o ala wele in kɔfɛ dɛ ala yɛrɛ ka sɔn o kɔfɛ dɛ ko o jɔn masina in bɛna tilangɔ ka ko dɔ de kɛ yani ala wele jaabi kana ala sɔnna ma mais a y'a bila ko kɔfɛ nin waati in na n b'a ko d'i ma mais yani a ko dili cɛ i ma ko jɔn yɛrɛ bɛna wale jugu dɔ kɛ jurumu na ko n'o kɛra k'ala b'a fɔ ko a ko kuma ko mɛlɛkɛw dɛ a kana a ka mako in dilan bilen ko a yɛrɛ de ye kumaniyali wajibiya ne ala kan a yɛrɛ kɛwale a ka jurumu ne ala kotali a ye o kɛ ne ka wajibi ye ko n k'a jɛ a ka ɲini fɛn na bon o la an karamɔgɔ jurumu de bɛ adamaden kɔrɔtalen majigi jurumu de bɛ adamaden bonyalen dɔgɔya jurumu de bɛ adamaden garijɛgɛ foli ni garijɛgɛ siri o de la ala ye an ladi n'a ye ka sunkalo in di an ma k'an ka entraîner
mɔgɔ sɔn an bɛ se ka jurumu to yen ni ala sɔnna o la sunkalo mana tɛmɛ i ka sun minɛna a ma minɛ o ti dɔ wɛrɛ la dɛ i yɛrɛ lajɛ yali jurumu kɛta ninnu i ye dɔ b'u la wa i ye caman bila u la wa n'i y'o y'i yɛrɛ la a minɛna nka n'i y'a ye k'e sigilen i ka jurumu kɔrɔnin ninnu ma an karamɔgɔ a ma minɛ a ma taa yɔrɔ si ala k'an taw minɛ ne tun b'an bolo ka d'aw ma inshallah an karamɔgɔ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn kumakan laban ani foli laban ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma inshallah ayiwa kuma laban min bɛ an bolo k'a di aw ma o de ye k'aw yɛrɛw fo fɔlɔ k'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada a bɛ nin baara min na sunkalo kɔnɔna na jɔyɔrɔbaw de b'a la wallahi a bɛ sun dekun ta ka bɔ mɔgɔ caman kan n'aw ka nin kɛnɛ ninnu sigilen wa a bɛ mɔgɔ caman bilasira kosɛbɛ u ka alabato cogoyaw la wa dansi t'o la o la an b'aw encourager k'a ɲini ala fɛ ya rabbi baara in a kuncɛ cogo ɲuman ala k'a nɔgɔya n'aw ye ala k'aw fanga se ka aw jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo aw baarakɛɲɔgɔn tɔw minnu t'i ye kɛnɛ kan nka baara ti ɲɛ n'olu tɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ka foli di lamɛnbagaw ni lajɛbaga bɛɛ ma diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini ala fɛ labanko ɲuman bi ala bolo ala k'a dan n'u sunkalo timɛ ala k'a nɔgɔya n'aw ye bato in ala k'a minɛ n'u ye o kɔfɛ ka duwawu kɛ fitinɛ min bi diɲɛ kɔnɔ bi nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran an bi duwawu kɛ ya rabbi ala k'u kisi ala k'u tanga an faso yɛrɛ fɛnɛ ala k'an faso kisi diɲɛ bɛɛ ala ka diɲɛ bɛɛ kisi ala ka diɲɛ bɛɛ kanda k'an karamɔgɔ fo a Seyidu Sharifu Usman Madana Haidara ale min de kɛra an bɛɛ kandabaga ye k'an bila sira ɲuman in kan an b'a fo k'a ɲini ala fɛ a yɛrɛ bɛ min fɛ ala bolo hɛrɛ la diɲɛ ni lahara ala k'a dan na diɲɛ tɔɔrɔ lahara tɔɔrɔ ya rabbi ala k'a n'a kisi a ma ala k'o k'a k'ala bonya kama an karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kama salli ala rasul wasalim ala ka o dɔw minɛ an karamɔgɔ Saji Jabate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka welekan jaabili la ani bɔra ka walanda ɲuman min di sisan an bɛ duwawu de kɛ ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye ka kuma ninnu minɛ ka baara kɛ ni a ye ni ala ye si ni kɛnɛya di sigi wɛrɛw an na ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka se ka kuma fɛn wɛrɛw kan min nafa ka bon kosɛbɛ kɔrɔfɔw la an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi ma welelen hadisul iftar kɛnɛ kan o de ye an karamɔgɔ Ustaz Abdulahi Jabate Jamiyatu Ansarudine wajulikɛla ba de don a kun bɛ ka kuma fɛn minnu kan o de ye ala kuta jurumu kɔlɔlɔ minnu b'a la a da tuuru a la ka walawala n'aw ye jɛmukan in lamɛn aw bɛ faamuya caman sɔrɔ a la o la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ ala ka si ani kɛnɛya di a ma ala ka an ɲɛ mɛn a la o hukumu kɔnɔ an bɛna suntigɛ baraji kɛnɛ kan an y'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ an baw ni sunkalo sera u ka wulikajɔw bɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ min ka kɛnɛ kan o de ye an ba madame Haidara Tanti Aisha Kulibali laada don san o san a bɛ taga Doɲumana n'o ye Mazar Sherif la o kɔnɔna na kalanden minnu bɛ yen ka taa u suntigɛ ka kɛɲɛ ni an bɛ kaloba min kɔnɔna na fasamantiya min fɔra a la walasa ka se ka niyɔrɔba sɔrɔ o la Sherif la tɔgɔyara la a baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Ni suntigɛ belebeleba in ne labɛnna an ba fɛ n'o ye madame Haidara Tanti Aisha Kulibali ye n'o de ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara o ka sotigi ye nin ye laada ye a fɛ san o san a bɛ suntigɛ belebele labɛn ka ɲɛsin silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an fa ka kalandenw minnu bɛ Doɲumana ani Mutugu la san o san ka dumuni caman labɛn ka d'u ma u ka o suntigɛ n'o ye bawo sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye hinɛ ɲɔgɔnna kalo don a bɛ musaka bɔ a kun ka ni suntigɛba labɛn ka di silamɛw ma ɲinata baaraw kɛra Doɲumana kalandenw caman ani silamɛ wɛrɛw kana fara ɲɔgɔn kan k'o suntigɛ ni an ba ka ni suntigɛ labɛnni ye maa minnu ye a kɛnɛ sɔrɔ silamɛw ani maa wɛrɛw la u bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira ni ka yira k'a fɔ nin wale in a bonya bɛɛ lajɛlen bɛ segin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min ye nin sira in yira an baw la u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ni ka laban ka an ba yɛrɛ fo ka duwawu kɛ a n'a balimaw tɔw bɛɛ lajɛlen ye an ba madame Haidara Tanti Aisha Kulibali san o san a bɛna a furucɛ sanuma in ka furu la ka na a ka giribuw suntigɛ ko walasa u ka dɔ sɔrɔ sunkalo nɛɛma la donc bi inshallah an nana fara ɲɔgɔn kan ka na suntigɛ labɛn ka dumuni caman labɛn ka se k'a di furulamɔgɔw ma cogo min na k'u la nisɔndiya u ka duwawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye a n'a a furumuso ni a denw bɛɛ lajɛlen an bɛ o hukumu de kɔnɔna na. Inshallah an nana an ba ka kɛnɛ kan a bɛ dumuniw tobi a ka ca an tɛ se k'a fɔ ko a danna nin hakɛ in na lemuru b'a la namasaw b'a la fɛn bɛɛ an
an b'an ba in fo a ka hinɛ na k'a fo a ka magari la k'a fo a ka kodɔn na k'a fo a ka majigi la an b'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Ndɛra fo k'a waleɲuman dɔn ka taa Fɔmata fo k'a barikada ka taa Alima fo k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ an tɛ ɲinɛ Tani Ayisa kɔ jigiya ɲuman de don anw bolo an b'a fo k'a barikada ale min kɛra balimaya ɲuman ye ka sira yira an na sira min fɔ i bɛ sa a kan i denw bɛ tila k'a ta i kɔ nimisa t'a la donc an b'a fo k'a barikada Madame Hayidara an b'a fo k'a barikada o kɔfɛ an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ Sherifu Usumani Madani Hayidara Basitan de ye n ce Ba Madani de ye n ce karamɔgɔ n'a ka denbaya vraiment o kɛra garibuw fɛ o kɛra an fɛ an kɔfɛ an ɲɛfɛ nin ye laada ye Tanti Ayisa Kulibali bolo ani an ba tɔw u bɛ nin baara kɛ komi an bɛ min ka kɛnɛ ka don an b'o de fɔ n'o tɛ nin ye u bɛɛ ka baara de ka kalandenw sun tigɛ ni Ala ka jɛ an filɛ o hukumu de kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi a wari a tɛ se ka fɔ quoi wari min donna la Ala de b'a da dɔn kalandenw de t'o fɔ n'o tɛ yan bɛ fa jama de la yan lamini bɛɛ de bɛ na denmisɛnninw mɔgɔ min sun bɛ tigɛ Ala de b'a hakɛ dɔn donc c'est des millions caman de dɔn u bɛ ka kɛ mun kama Ala kama fisabilila maa dɔ bɛ yen n'a ye se sɔrɔ a bɛ ɲinɛ fantanw kɔ a bɛ ɲinɛ garibuw kɔ mais o ma kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ta ye donc an bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn ka ɲini Ala fɛ labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala ka a dan n'u ma. Ni suntigɛba in kɔni min labɛnna an b'a fɛ n'o ye Madame Hadara Tanti Ayisa Kulibali ye silamɛw kɔni nisɔndiyara a kɛnɛ kan bawo dumuni ani minfɛ dumanw ka taa se yiridenw ma o ma kɛ maa si negela ye. Ayiwa an b'a fo Madame Hadara Tanti Ayisa Kulibali a ka nin baara ɲuman in na ka an ka garibuw sun tigɛ foro la Mazari Sherifila la an bɛ dugawu kɛ hali sisan a baraji Ala ka dafalen di k'an ba bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na ka baara ninnu kɛli la o hukumu kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru sira kɛnɛ dayɛlɛ aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ an bɛ sunkaloba in kɔnɔna na Sherifila FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen sira dili mu ma u ka se ka weleli kɛ ka taa se Sherifila TV a filɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 ani 92 Sherifila Tele aw bɛ a gosi aw b'a sɔrɔ direct la an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛna weleli kɛ aw ka aw sɔbɔ aw ka telew la aw ka dɔ bɔ volume na kosɛbɛ min b'a to an ka se ka ɲɔgɔn faamuya min b'a to baara ninnu bɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ o la dumuyalakaw ka baara aw kana kɛ ka taa i jɔ tele kɛrɛfɛ k'a fɔ i b'i ka kumakan lamɛn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fulaw de b'o kɛ fulaw t'o kɛ dɛ fulaw t'o fɛn dɔ technologie la sisan Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ? Ka bɔ Ɲɔnɔ. Han? Hakɛ to i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Ɲɔnɔ. Ɲɔnɔ. Alassane Amadou So dɔgɔnin don Demba So. Alassane? Amadou So dɔgɔnin don Ɲɔnɔ. So baasi t'i la? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Denbaya don? Baasi foyi tɛ yen. Bisimila kuma b'i bolo. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n yɛrɛ denkɛ ya baara la n b'aw fɛ kosɛbɛ. Ko n ka foli b'a ye a n'a ka musokɔrɔba. Ko n ka foli b'a ye n ka foli ɲini n ka bɛɛ lajɛlen fana ye. Ni sigila Bamakɔ. Ni Ala sɔnna ma sini Asan yɛrɛ ne kɔrɔkɛ b'a ɲɛnamaya ɲɛnamaya. Ka tantanw su tigɛ fi sabililahi wa rasuli. Ni Ala sɔnna ma. San o san a b'a kɛ ɲinɛ y'a san kɔnɔ sini kan ka bɛn san 9 ma. An bɛ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka dugawu ɲini aw yiri fɛ. Ni Ala sɔnna ma. San caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na. Amin amin amin. Ala k'an ka jamana kɔnɔ suma. Amin amin amin. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Ala ka ɲɛnɛ kɔnɔ suma. Amin amin amin. Ala k'an ka tigɛtigiw bɛɛ lafiya. Amin amin. Ala k'a ka ɲɛnɛ ko ye. Amin amin. An kini Mamadu sallallahu alaihi wasallam bonya kama. Amin amin. An y'an ka karamɔgɔ ba ni Sɛki Usumani Madani Hayidara a n'a balima bɛɛ lajɛlen a n'a den. Amin amin. Ala k'a to kama Ala ka jamana Ala k'a kolo suma. Amin amin amin. Ala k'o kɛ kira kanu kama. Salli ala Muhammadin. Merci an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira labɛnlen bɛ ka se ka don ka foliw kɛ nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ na ale ta ye. Salamu alaikum. A bɛ di? Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Bakari Tarawele Moriba. Bakari Tarawele i bɛ k'an wele ka bɔ min? Moriba Bugu la. Moriba Bugu la. O ye yan ye dɛ baasi tɛ yen kɔni.
Bismillah, kuma b'i bolo Bakari. An b'aw fo ala bilahi na wajibi la. Ala si jam kɛnɛ ɲɔgɔn d'an ma. Amin ya rabbal alamin. An ka karamɔgɔ fɛ ne y'a se i sɔrɔ sira ɲɔgɔn na ne y'a dɛmɛ bɛɛ. Ya bani. Ni ala sɔnna. An b'aw fɛ seyalen yɛrɛ dɛ. O diyara an ye kosɛbɛ. Bon an yɛrɛ wajibi kuma na. Merci beaucoup Bakari. An bɛ Moribabugu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ni waati in na ka dugawu kɛ kalo ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye ka se ka dɔn ka foli ani dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni waati in na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum a bɛ di allo basi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min awɔ basi t'i la alhamdulillah mala kan i bɛ k'an wele ka bɔ min ne b'a wele ka bɔ Congo Brazzaville Congo Brazzaville e yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Gawusu Fane Gawusu Fane alhamdulillah Congo kaw ka kɛnɛ basi t'aw la yen quoi alhamdulillah ne basi foyi t'an na bisimila kuma b'i bolo Gawusu vraiment an ye a lajɛ n'an sera ka vraiment an y'a sɔrɔ a diyara an yɛrɛ de o ɲɛna yɛrɛ de ne foli kɛrɛnkɛrɛn karamɔgɔ n'a ka denkɛ la ni ala sɔnn'a ma sabu bɛɛ lajɛlen ani kanubaga bɛɛ lajɛlen a diyara n ye k'an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Congo Brazza Congo Kinshasa ka taa se Congo Zaire ma an bɛ bɛɛ fo ni waati in na an ka président n'o ye Alhaji Mustafa Silaye an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Jawara fo ayiwa Congo Brazza ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na an yɛrɛ dɔgɔmuso bɛ Congo Pointe-Noire n'o ye Madame Diallo Seli wan an b'a fo ka waleɲuman dɔn ni waati in na yan fo Congokaw fɛ yen nɔ a bɛ di basi t'i la kɔni basi kɔni tɛ yen a ka ligne de man ɲi kosɛbɛ su kɔni sun t'i kan dɛ su bɛ de ka ɲinɛ i yɛrɛ dɔgɔ jamu kɔ o yɛrɛ ye ala b'a f'i ye sun tɛ fɛn kɛ fula la fula degunnen bɛ su la bɛɛ bɛ yen nɔ salamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh karamɔgɔ Jalo basi t'i la alhamdulillah mala kan kosɛbɛ ba se tɛ mana tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min alhamdulillah an tɔgɔ Isa Yatara ka bɔ Buwake Côte d'Ivoire Ɲamana Kɔnɛ Isa Yatara ka bɔ Buwake Côte d'Ivoire Isa Yatara ka bɔ Buwake Côte d'Ivoire Isa basi t'i la alhamdulillah mala kan kosɛbɛ karamɔgɔ Yatara naam basi tɛ yen kɔni Buwake kaw ka kɛnɛ mala kan kosɛbɛ alhamdulillah ba se t'a mɛn bisimila kuma b'i bolo alhamdulillah vraiment o bɛɛ lajɛlen fo na plateau sanfɛ ni waati in na vraiment an ka dugawu bɛ ye vraiment muso ka hakili sanu la muso ka saraba la bolo ala ka n'o bɛ sara ni hɛrɛ inshallah amin amin ndi karamɔgɔ Jabate fana fɛ ni invité bi vraiment bara ka kijang tanya dana mala sama koradi amin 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 ndi karamɔgɔ bara fana fɛ na puna tele juga ala ka hɛrɛ ka ni amin amin ni dia tanya jamana ala ka tin kena ka ka kela tele juga amin amin ndo jere jere ko mi taw ba ko ni ala ka ni islam ko jere jere ala ka ko amin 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 ala ka no jere jere ko ka tin inshallah assalamu alaikum ini baraji an bɛ Buwake bɛɛ fo i tɔgɔya la ni waati in na Buwake kaw ka dugawu kɛ kalo in ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ i delila ka taa Buwake n taara Buwake salon n bɔra Buwake i ye dɔɔnin kɛ n ye dɔɔnin kɛ samina i taara f'i ka passe dɛsɛra ne o tɛ ne ye assalamu alaikum baasi tɛ yen allo tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ tɔgɔ ni jamu allo an tulo b'i la o baasi t'i la baasi tɛ la hɛrɛ kɔ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu Seydou Nafo ka bɔ Côte d'Ivoire Seydou Nango a bɛ di Seydou Nafo ka bɔ Côte d'Ivoire Seydou Nampo Côte d'Ivoire i bɛ k'an wele ka bɔ Côte d'Ivoire dugu jumɛn na
Keju na po kababu. Basi tila. Wa ni. Bismillah kuma bi buru. I sobo ika telera. Wa me bi ne bi. Bayi tara hera wa. Alhamdulillah. Hello. Anko bila ibi sala kuma ibe dogo tele mangana. Ami to aka mi so la me kingo ko. Wala mi so jara ko so awa wuri ka fori kala. Ala ga shinu kala udama. Amin ya rabbal alamin. Wa bo. Aiwa ambe hakato nyini ambalma kefo amba fo ka wali nyimando ka doke hali sisa baran alaka anye ambe bulu biseka nisondia ka sewa chukumina ode shirifla teleka la nyini barake ni hali sisa alaka asabati ambulu ni wati na dobe no amina leta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tawani jamu be kan wele ka bomi. Amadu na kamo ka yi jabate. Amadu kai ka kwa kine. Basi tula kon. Basi tula. Alhamdulillah waka. Alhamdulillah basi. Bismillah kuma bi bulu. Kira nga ni fudi tanukai. Emission tabulo ka to kan kuji. Tabulo kai. Wajara ni kasara. Ayo yara biala wa bulu darala. Amin amin amin. Ame je karamo te rafane. Allah shi janu ke da nama. Amin ya rabbal alamin. Allah rasul timuna. Ame hakato nyini anga chokoroba fe rezo chogoya ka suma doni ateka famu kosobe amba fuka wali mandoka welel kala bela jelen fo ni wati na dobe ne ga jurusrala amina aleta ni wati konnana. Assalamu alaikum. Abi chogodi basite. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Basitila. Basi poste alhamdulillah. Ito wani jamu be kan wele kabomi. Amnata Sidibe Bamawe. Amnata Sidibe Bamakoya. Awa. Em kun kada kusuwe erere. Ami famille bari surala. To yanga la nyini. Allah ka obulu ne ka ka barak. Amin amin amin. Ami doke antara ngoy. Allah ka nyeme no swal. Amin amin amin. Follow ini baraji ame bango ko befo to wala ni watina ka do ke kalo alaka atime here ko nana ka ko sitiri bela jelen fo mumbe ka haya samaya am fo ko wala ni merci beaucoup ini baraji amata nagiri sala blaleno ka seka don ka folini duwa ke ani ma dama ni amena ota ka bo barako nana Sherifla FM ante ko ni watina fana be diretila ambu fo ko wala ni mando ko technicien wala ba fo ni watina debe no amina aleta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi jalo. Basitila. Alhamdulillah. To kani jamu be ka wele ka bom. Yusuf Togo Turula. Yusuf Togo Turula. Basitila. Alhamdulillah malafu. Kuma bi bolo. Insanta bolo kanyala ka bolo ngata darawla. Amin ya rabbal alamin. Allah ka sungalo chama irana. Amin amin amin. Allah ka naufa baraji ko fi. Amin amin amin. Amma almamu fo ani musuba fo fa silama be fo. Ni ala sonama. Allah ka seli don rambe kana mala. Amin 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 amin. Me ebe fulaka me a. Fulaka bo me de. Mo me. Yesu mo me. Abi foki wala mando ka turela ka bela jeli fo ni wati na ka duoke ala ka kalo intime here kono ka mama gakufu mori badi do mama gaku amba foka wala mando ni wati na be malaya mori international lido ame do ka haisisa ala ka kolosu mustajabu taya ni wati na dobi na Jerusalem amina alita. Assalamu alaikum. Abi chogodi
aja anti yɛrɛ fo i ka kɔlɔsi sɔngɔ la baasi tɛ yen kɔni assalamu alaikum assalamu alaikum ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira ma sɔn foli de don na Mutar kɔlɔsi tigiw bɛ ka fɔ kɔlɔsi b'ale bolo a bɛ k'a sama fana n'an y'a fɔ o fana ka ɲi ka dugawu bɛ jaabi aja fo jaabi nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye nin waati in na ka se ka don ka foli kɛ dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum alaikum salam baasi t'i la alhamdulillah an bɛ yan fɔlɔ sisan na alhamdulillah waaye Bakari Kulubali do ka bɔ Gabon Bakari Kulubali ka bɔ Gabon Bakari a bɛ di alaikum salam Kulubali a bɛ cogo di Gabonkaw ka kɛnɛ ayiwa Bakari taara an bɛna mɔgɔ laban ta ka nɛgɛjuru siraw ko olu baaraw jɔ ka kɛ ni waati cogoya ye ni Ala ka jɛ ye an bɛ Gabon ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka taa fɛn min ye u ka faaba kɔnɔna na Libreville k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka taa Port-Gentil n'o y'u ka capitale économique an bɛ foli lase yen mɔgɔw fana ma dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta kɛ mɔgɔ laban ye salamu alaikum waalaikum salam wa barakatuh baasi tɛ yen tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ Birima Kulubali de Simɔna Yɔrɔso mara la baasi t'i la kɔni Siɲɛnakaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ Simɔnakaw la bisimila baasi t'aw yɛrɛ la kɔni an bɛ Ala tanu Ala foli don émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ alhamdulillah o diyara an ye an b'a fɛ ka diɲɛ ma don o don o diyara an ye ka wele k'aw fo an bɛ sirifukɛ fo Usman Sirif Madame Haidara ni y'a banni a n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen inshallah an bɛ dugawu ka tila ka dugawu ɲini an fɛ ni Ala sɔnna ma Tijani kɛlɛ nafama Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma amin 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 n bɛ n kɔrɔkɛ ɲuman fo ni Amadu Kulubali Amadu Kulubali a b'a mɛn a fara denbaya bɛɛ lajɛlen kan ni Ala sɔnna ma a n'a baarakɛɲɔgɔn m'o fana fo Mɔtari Bagayɔgɔ a tulo b'i la a bɛ to ka acteur ka film min sɛbɛn o ka d'an ye kojugu a bɛ n ka foli lase a ma ni Ala sɔnna ma a tulo b'i la Bagayɔgɔ inshallah e yɛrɛ Jalo merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase welelikɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu sera ka don minnu ma se ka don an b'a bɛɛ fo nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka dugawu kɛ bɛɛ ye ni Ala sɔnna ma sini ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi su in na wajuruba bɛ yen nɔ a bɛ kɛ Bangoni Jɛgɛnɛbugu terrain na Imam Hassan alayhi salam ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna na min kɛnɛ bɛ sigi Jamiyatul Ansarudine International Fadi fɛ o la su in na de don n'aw ye surafana dun an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni na Imam Hassan ka anniversaire hukumu kɔnɔna na min denbajala bɛ an b'a bolo Madame Haidara tanti Halima Dagamaisa alamisa don ni Ala sɔnna ma o y'a tulu ta ye o suntigɛ bɛɛ welelen don Bangoni Jɛgɛnɛbugu la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'a ma fɔ tan bamananw t'a faamu dɛ i yɛrɛ i bɛ ka annonce e bɛ annonce de kɛ wa i bɛ dumuni ko de fɔlɔ ayi mais a fila bɛɛ de don an wulila wajuli la alamisa y'a suntigɛ i m'o fɔ de wali mu taa sɔhi sigila dala ka kɔrɔ wajuli kɛra dɔrɔn dugu jɛra ɲinan ta i n'a fɔ yɛlɛma b'a la yɛlɛma bilara la ka kɛ alamisa ye i ma kɔn ka nin fɔ tan dɔ bɛna taa ka segin baasi t'a la o la mu taa i bɛ nafilaw labɛn i bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bi su in na nafilaw di mɔgɔw ma ni Ala ka jɛ ye رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي Alhaji Mutar an ka bi su in na nafila ye jumɛn ye inshallah alhamdulillah an ka dɔnnikɛla y'a yira k'a fɔ sunkalo su 15nan nafila o bɛ jɔko 10 ma jɔko 10 salambilako 5 jɔgokɛlɛ fatiha siɲɛ 1 iza jaa nasrullahi wal fatu ka taa bila sura laban na siɲɛ 7 a wuridi ya tawab siɲɛ 100 misala ka sunkalo su 15nan nafila jɔko 10 salambilako 5 jɔgokɛlɛ fatiha siɲɛ 1 iza jaa nasrullahi n'o ye suratu nasiri ye siɲɛ 7 ya tawab
ya tawab o ya wurdi siyɛn 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bolo k'an jurumaw ka fari k'an sago d'a ma ala kira yɛrɛ hɔrɔma ye salli ala rasulillah wa sallim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na dɔgɔtɔrɔ ko bi dɔgɔtɔrɔ ko di cogo di Aja? Ok, Usain Diallo. Anti sɛgɛn anti ɲinɛ an b'an ka dɔgɔtɔrɔ fo n'o ye Dr Kuje Tata Toure a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔw la walasa kɛnɛya ani lafiya bɛ se ka sabati an ka an farikolo la cogoya min na bi dɔgɔtɔrɔ ko thème min b'an bolo bi o ye i bɛ crise cardiaque dɔn ala ka bɛɛ kisi a ma taamasiyɛn minnu bɛ o la n'i y'o taamasiyɛnw ye o kɔrɔ i farati o ye crise cardiaque taamasiyɛnw ye an ka kulo ma da dɔgɔtɔrɔ ka laseliw fɛ inchallah. Mama fɛn min ni tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta ye fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ni tɛ Zeyina Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de kan n'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina aw minnu matarafalen don Sherifila Jabara so la sanga ani wagati aw bisimila kukura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min n'a sigira sen kan ka sanga ni sunkalo la ɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don doncogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma ka tila ka sun barajiw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sira kan bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw crise cardiaque taamasiyɛnw a taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ disi b'i dimi dusukun bɛ disi de kɔnɔ o de kama i disi b'i dimi disi dimi min don disi camancɛ o de b'i dimi k'a kɛ i b'a fɔ ko doni sigilen don a kan o dimi senfɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka bin n'a dimi y'i minɛ a tɛ taa o nɔgɔnin na a dimi bɛ se ka to sen na fo miniti 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ a dimi bɛ se ka bɔ a nɔ la ka na sen na bolo fo ka taa se kan ma kuma dɔw la o cogo kelen na dimi bɛ se ka na kɔnɔbara fɛnɛ fan fɛ dusukun bɛ panpan a bɛ teliya fu bɛ wɔsi disi bɛ se ka gɛrɛntɛ fɔnɔ kuma dɔw la ninakili bɛ degun fo ka na ni sɔgɔsɔgɔ ye kari bɛ se ka bɔ kuma dɔw la a bɛ se ka nin bɛɛ bila dɔw la dimidalan jɔyɔrɔ fosi t'a dimi dali la jabɛtitɔw fɛ yen ninakili degun bɛ se ka ye olu fan fɛ ka d'a kan ni jabɛti sera yɔrɔ dɔ ma fɛn min ye dimi yɔrɔ ye kuma dɔw la jabɛtitɔw t'o jate minɛ ka d'a kan adamaden kan ka dimi jate minɛ ni yɔrɔ minnu ye jabɛtitɔw fan fɛ i bɛ taa sɔrɔ jabɛti kɔlɔlɔ ye dankari kɛ o yɔrɔ la k'o yɔrɔ tiɲɛ o kama dimi yɔrɔ olu ka jateminɛba tɛ boli o kan nka o ninakili bɛ se ka degun walima dusukun panpan n'i y'olu jateminɛ i yɛrɛ la a tɛ furudimi fura dimidalan ta kun bɔ a ka kan i ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ ka taa kɛnɛyaso la dɔgɔtɔrɔw ka se ka dusukun taamasiraw jateminɛ o bɛ kɛ sababu ye ka niw kisi kosɛbɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi nin bana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ Mali jamana kɔnɔ nin waleya in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka mɔgɔ la sɔmi i ka wuli ka se kɛnɛyaso la ka d'a kan ka to so ka dimidalanw ta i yɛrɛ ma nafa t'a la ka d'a kan
a tɛna mago ɲɛ wa a tɛ se ka foyi ta ka bɔ a dimi masinɛ la. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu bɛ bɔnɛ u ni na ka sababu kɛ crise cardiaque ye. Kuma dɔw la n'a bana dɔnna jamanadenw fɛ a taamasiyɛnw ka fara a kunbɛnko ɲuman kan caman bɛ se ka kisi. Bana caman wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka nin waleya in lase mɔgɔ ma nka crise cardiaque o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye. A filanan bɛ se ka kɛ embolie pulmonaire ye. Jamana minnu bɛ yen nɔ ko kɛnɛya yiriwalen don kosɛbɛ crise cardiaque de dɔnnen don kosɛbɛ o jamanaw la min ye kun fɔlɔ-fɔlɔ ye ka nin waleya se mɔgɔ ma. Kɛmɛ sara la 95 crise cardiaque bɛ se ka ko o saya sababu ye o jamana ninnu na. N'i ye Mali jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin san laban ninnu na a yirala k'a fɔ crise cardiaque fɛnɛ mɔgɔ bɔnɛta ka can kosɛbɛ. Caman bɛna k'a fɔ k'u dusukun b'u dimi. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ laban k'a ye k'a fɔ jolisiraw gerennen don. Dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ furakɛli yɛrɛ n'u ma don fɔlɔ. Hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o ye 72 44 56 18 aw ni ce a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni bawusen wɛrɛ. Mama fem ni mitila manga rendez-vous arrangé. Ha doni. Ante fly wa kamantena. Eba. Ete fura bene bro. Ha? O beto di. Cheni pagaine. Ni te meni. Ete Zina. Zina. Itu don nyala. Chena. Zina. Of, Zina ikala doni. Of. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen nin ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲuman ye Zina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de Zina ayiwa an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo ka waleɲuman dɔn. O ka kan Musa Jalo i n'a fɔ an tun y'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ ko thème min bɛ yen bi o ye crise cardiaque a taamasiyɛnw an ka dɔgɔtɔrɔmuso bɔra ka walawalali kɛ a ye taamasiyɛn damadɔ dɔ fɔ n'i ye o y'i yɛrɛ la a ka kan i ka wuli joona ka kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u sɛgɛrɛ o dɔ ye disi dimi jugu ye disi dimi k'a kɔti tigɛ ani fo ka taa se dusukun panpan ma ani ninakili degun bon a y'a yira fana dusukun panpan ni ninakili degun ani bana dɔw fana taamasere bɔlen don i n'a fɔ jabɛti o kuma yɛrɛ tɛ min kɔfɛ komi an fɛ yan ni farafinna a ka dɔgɔya kosɛbɛ sinon a ka kan mɔgɔ kuma ni kuma i ka taa kɛnɛyaso la ka taa i yɛrɛ lajɛ ka t'i ka bila contrôle lajɛ mais n'i y'a ye anw caman bɛ yen n'i y'an selen dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ a gana sabula n'i bɛ to ka o kɛ bana dɔw bɛ yen a ti i minɛ i ɲinɛ ma parce que ni bana y'i minɛ n'i bɔra a kalama joona a ka ca la i bɛ se ka kunbɛn cogoya sɔrɔ a la mais ni bana y'i minɛ e yɛrɛ t'a dɔn ko bana b'i la i b'a ye a bɛ to ten f'a bɛ juguya f'a bɛ na se a bɛ taa ka dan kɛ surtout ni n'a bana ninnu ala k'an kisi n'a y'i minɛ n'i y'a négliger fo ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye min bɛ se ka to min yɛrɛ bɛ se ka to a la an b'an ka dɔgɔtɔrɔ fo a ka walawalaliw la a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la k'a tuure
amira fo ki wala nyamando o kuma kono mutaro be se ke nafila ka kene tuguni wasa famyo ka se so yana ngatime inshallah sajalo bi sumalo shu tamdurnai nafila ye jokotan salam la ko saba e salam la ko duru jawkele fatiha shenkele suratul nasr iza jaa nasrullah wal fath tabla suran labana shehwolo la ukma ni salamu bla laban bla urdu de ya tawab sutan duruna nafila jokotan salam la ko duru jawkele fatiha shenkele iza jaa nasrullah wal fath shehwolo la ukma na famiya salamu laban bla ya tawab shen keme anya ke ala kamine kan jurumu yafa kan magodla imam hasan ya rakoso sallallahu alaihi wasallam ala ka o do bela jele o kuma kono ambal mom suni ambara ke nyogo amnata traore madam Keita aka wulika jo ka se dumun lanoma bita amanye mafe mi labenembe abulu aka se ka nyafoli ke anye oka bela jele nyoma ka sangana o sigiro to yawi aw rubrique mandi de les plats de chez nous on va domino bien sera muso bado ma amira kuma dama rebni représenter ne ba une sogoma c'est qui représenter un jamawi ne madame Keita tigira kam sowe ne ba na plat mene to bi ka ira nabi ne na plan to go plata wale ko nyankata ale yoro men dunni ale manna dunni man yow nyangata ne ba ko ka be na nyangata to bi ka ira la anga je ko fe nyongo fe ne na nyangata to bi malori a bazale ko glan malori imana ke malo sugo ne aga malo sugo ne ngatige mugu ayre de tige susuna bodu ka tenten ni tige mugu ni sumala do ngala go ni furunto majin ko lai ni na povre on jego su joni mbolu kala no ni awo de ale to bi fen anga jego fle nyoko awo ni ta daga si jiwilla donc daga wulle samina na fa ka ko ni lai mo kala nina goyoni furunto bla ko sanna bali na fon beri kala ni jiga dagala ko jiwilla ba bale na fon be ka ko no a poivre mo na sumalo ana majinu bu be kala ana bu ni fe ni sumala mo kala tiga mugu doro ne kala la jila ni tiga mugu bla ko fela ni ko do nyala do amona mamo awo ni tiga mugu yoro sera no fene irawe ni wana fon kele samale ma do tu an dumuni no amasi jege ko sukoku fenge ko no le tuti yara blo compliqué le ban ni jege su don nala ni jege su yara warti wala yayin bo ni be frisu la dara meta ida ko len boka kala e gusara la o sanda wuli ni ma jege su kala o ko len jere ni awo mo kala musara ngam malo ko len jere ni ko gaje ta ko ni tina o be mbolo mo siga gala le temps fo o be fi goyan ni mo ni tin siri chama ni kamana we kan yoro ngala la do fo ko dem senu digite bi bazage la tin noro la bara galamante mina nga goyan furunto bo malo fino ni malo kala donc olu bɔ kun ye a kana nɔnɔ furunto ni mɔgɔ min fana bɛ furunto fɛ kosɛbɛ i bɛ se k'a ci a la o ye fariya da ye dɛ biri ni bage ya risiki ta i b'a bɔ o de ka fisa mais yɔrɔ nin nan sugu ninnu nin tobili sugu ninnu san nana piripiri paraw de don piripiri paraw a ka teli teliya da yan n bɛna malo k'a la tene bone hali k'a da daga in kasa ma yɔrɔ b'a datugu a bɛ tobi dɔɔni an ka jɛgɛw sugu ka dɔn
jigo su fana bɛ dɔn kɛ awɔ marakaw bɛ se ka yan dɔw k'a la dɔrɔmɛ tan sisan n bɛna n ka malo lamaga a ji tora dɔɔnin sisan n bɛ a mɔna a ma mɔ n bɛ tigɛmugu k'a kan awɔ i bɛ tigɛmugu k'a kan a bɛ wusu ni ale mais fɛn wɛrɛ bɛ se ka k'a la min ni tigɛmugu tɛ kelen ye ayiwa n degera mun na ka sɔn ni maninkaw bolo o ye tigɛmugu maninka ka tigɛ kun ne t'a dɔn aw ye fɛn fɛn de ye tigɛ la an fana bɛ baara de kɛ o n'i ma kɛ sɛnɛkɛla i tɛ se ka tigɛ ɲini n'i bɛ sɛnɛ de kɛ ka tigɛ ɲini maninkaw ye baarakɛlaw de ye an yɛrɛ bɛna sɛnɛ kɛ awɔ an bɛ sɛnɛ de kɛ bɛ ka taa sɛnɛ de ma awɔ an yɛrɛ bɛna sɛnɛ kɛ ne yɛrɛ bɛna foro ɲini e ma bɔgɔ da b'a fɔ ko tigɛ sɛnɛbali tɛ tigɛ valeur dɔn maninkaw b'a sɛnɛ o kama anw b'a valeur dɔn an fana b'a valeur dɔn mais an b'a ɲini sisan b'a datugu ko n'i taara village la n'o tɛ Bamakɔ yan kɔni Bamakɔ foro bɛ sɔrɔ Bamakɔ foro sɔrɔ man di dɛ fo miliyɔn ka k'i bolo miliyɔn t'an bolo an ka k'a ɲini an tɛ taa ɲini village la an ɲan ka taa ni tigɛ wusura ani tigɛ wusura ni ɲɔgɔn ye n'a ni tigɛ wusura ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn o kɔrɔ k'a ka ɲi o y'a mɔni nin ye baara bannen nin ye baara bannen wa kasa baara bannen pewu a jɛgɛw suma nin bɛ sɔn ka ja sa ne ba dolosan don bɛ yɔrɔ la vitamine ba de bɛ na vitamine b'a la dɛ wa ka timi jaan bɛ n'an yɛrɛ kan ayiwa madame Keita folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛ jamaw ma ayiwa n'an filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka aw yɛrɛ fo k'aw barikada aw ka déplacement na ka n ka foli bɛ bɔ yan fo Bangɔni na Sirifikɛ yɛrɛ a n'a ka denbaya aw ni ce aw ka baara ɲuman na nin ka ɲi yɛrɛ de awɔ nin bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ ka fɛn caman ɲɛdɔn ka sɔrɔ i ma déplacer ka bɔ i nɔ na à travers de l'émission mɔgɔ caman fana sera ɲan ka taa tobi cogo la awɔ nin ye ne ka ɲan ka taa tobi cogo ye aw bɛɛ ni ce ani baraji ala k'aw ka baaraw yiriwa n bɛ n furukɛ yɛrɛ fo n'o ye Bakari Keita ye ka Bebe fo madame Jalo o ye n ka sababu ye ale de kɛra sababu ye ka ne ni aw yira ɲɔgɔn na bi k'a ni ce k'a ni baraji sababu ma dɔn an yɛrɛ bɛ foli kɛ ka taa se maninka bɛɛ lajɛlen ma Kita Kayi Lahan Jija a bɛɛ Tabakoto ani yɔrɔ ɲɛ an b'u bɛɛ fo k'adi Kɛyɛba Kɛyɛto a bɛɛ an n'aw ka maninka tɔgɔ nɔ aw bɛɛ foli n'o maninkaw an n'aw ka tigaw ani madame Keita Tigida de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale ye min tobi ka yira an na bi o de ye ɲangata ye n y'a fɔ ka ɲɛ ayiwa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ madame Keita fila fo k'u waleɲuman dɔn k'a ni lafiri ko ɲankata n'o filila kuma kɔnɔ dɛ maninkaw u sɔnni b'u yɛrɛ u caman bɛ e m'u ka kuma mɛn e ma maninkamuso a bɛ ka marakaw tan cogoya min na bi a bɛ ka fɔ de ko maninkaw de dɔn bɛ nin baara ye olu ma fɔ marakaw kɔ la ayi sɛnɛ an bɛ sɛnɛ de bɔn an bɛ se ka sɔrɔ yen min na u bɛ tiga sɛnɛ an y'o t'u bolo mais a ma da o dɔrɔn ma e ma maninkamuso ka kuma e m'a faamuya ka ɲɛ bon ni ko an ka laadiriya yɛrɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ marakaw dɔn ni jago de awɔ de bɛ o ɲɛdɔn an aventure mais n'a fɔra an ye sɛnɛ kɛ i n'a fɔ ka sɛnɛfɛn ninnu labɔ o sira kan maninkaw bɛ u n'o cɛ a kɛra tigɛ ye o a kɛra kaba ye o a kɛra guwan ye sɛnɛ kɛ dɛ u bɛ tiga de dɔn an bɛ marakaw bɛɛ ni yɛrɛ ye jago ye maninkamuso fo maninkamuso ou bien maninkadenw fo maninkaw bɛɛ kɛ fo an b'u se k'u maninkaw bɛɛ fo o kɔni ni kɔni nin ye an bara dumuni ye o parce que n'i y'a jateminɛ an ka jɛgɛ wusu ani an yɛrɛ ka kɔgɔ ka fara an yɛrɛ ka foronto a bɛɛ ye yan an yɛrɛ ka i y'a fɔ cogoya min na ani laro de bɔlen don awɔ mais différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin ko maninka ko don olu mana diɲɛ fɛn o fɛn dilan o tigɛ ko tɛ kulonkɛ yɛrɛ u mana diɲɛ fɛn o fɛn dilan tiga k'a bɛɛ la tiga bɛ kɛ min na o tiga tigɛ min na o bɛ tiga k'a bɛɛ la fini dɔ de b'a la koyi maninkaw ka tiga ko tɛ gansan ye tiga ka ɲi mɔgɔ ma
plan kojugu vitamine b'a la ni mɔgɔ bɛ tiga dun kosɛbɛ ni dumuni dilan cogo na i bɛ taa sɔrɔ kɔnɔja t'i minɛ kosɛbɛ mais tiga min na ka ko fana na tiga bɛ kɛ na awo ni manna ya ka ɲangata ko ɲangata ay ɲangata tɛ dɛ ɲangata kabako bɛ tiga la batata tiga hala bulu yani a kɛ se o fana bɛ kɛ n'a ye mais n'aw m'o kɛ n'a ye fɛnɛ ni tiga den bɔra o bɛ kɛ n'a ye bulu in o la a bɛ se k'o kɛ bagan dumuni fɛnɛ tiga fɛn fan si tɛ fili non mi tiga dɔn an ka maraka basi la mi tiga nan kan voilà kabako ba de bɛ manigaw ka kow la non an ka denmisɛnninw inshallah ka foli lase maninga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnya la Mohamed Keita an b'ale fo yan k'a ka cɛkɔrɔba fo an ka jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ yan fo mayanbugukaw fɛ yen nɔ ka dugawu kɛ ala ka kɛnɛyaw di a ye sisan ani Fuseni Keita n'a ka musokɔrɔba nin waati in na an b'a ka musokɔrɔba fo a n'a ka madamu a bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la nin waati in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ taa sugu kɔnɔ inshallah ka tila ka na an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma Étoile électronique marque de l'élément la Samalanyo Malila Odila ananani minakura chama ye Malien la fiali kama primi show yere koni inafo téléviseur full HD gansan a smart lamau ani kasi a écran plat ni anyokona weroma étoile électronique nanani ni beye obisika audience tawswani minuna wa otabede niko étoile électronique iko électroménager au makobe réfrigérateur la congélateur toblika mino ni bebe soro sanga matene diala étoile électronique la au café téléphone sugia bebe soro étoile électronique la a smartphone la mau tablette tactile ani connexion que la chamawero étoile électronique yere fleni souvenir na yere la place du souvenir perfait srani de tene mani makife otumana malion au connaissant to ya sila kato kofe étoile électronique kola au sinfajona kasiyeno ukamino kanyi wa asongo kadifana ayoka komanu ke jona ni numero nununa nunu fleni jabarani sanfe kabi dugu jɛra ka deni ci k'a ka taa sugu la ka taa n'a saga na tobili kɛ fo sisan jumɛn ta yɛrɛ bɛ ɲini ka se ka sɔrɔ ne ma dumuni sɔrɔ ka dun asa nana ne ka mun de ye juguya se e ma ta de ne ye den ci k'a ka taa sugu la ka taa da sana hali bi a mana fɔlɔ de koyi bi jumɛn bɛ taa misiri la fo sisan dumuni ma se ka sɔrɔ ka dun n bɛ taa sama na sa nana a kɛ ala de kɛra kama sɛ ka kini naji ka se ka kini ka k'a di a la dumuni ta misiri la sisan sa ka na sɔn fɛn min ye kɔdiya ye o kɔ a bɔ buwaburumugu deliya fɛnfɛn deliya piman deliya a sɛnbulu na aromatize sumala min nun naro ka di a bɔ laginɛ nɛrɛ a sumala lamɛn ni laginɛ nɛrɛ de ye tamati deliya jaba deliya jui deliya ni kɛnɛma min ji ye ji sani ma min ye a ka o deliya fɛnɛ n'a bɛɛ a bɛɛ ka sigɛrɛ min ne ka gilo tɛ dɔwɛrɛ dɛ deliya produit de bɛ société Awa Jara a mugu b'a kan min ma sandala a ka jija a ka se ɲare la ɲɔnɔ blasi la Musa Jara numéro 1 fɛ yen ale ka numéro 76 44 19 37 wali Isa Jara fɛ yen nɔ misikɔrɔni ɲɛfɛ ale ka numéro 76 34 11 26 wa ko la mugu kura min bɔ mɛ a b'a ka naw sankɔrɔ ta k'a kɛ tama ne yɛrɛ la a kɛra dumuni mako da ye National Distribution aw ka pinɛko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛko rɔ i ka bolimafɛn la a fɔ National Distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ National Distribution ka pinɛw don National Distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la National Distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra National Distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade de 26 mars ma National Distribution
sira dala kolomba n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa na mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa n'i ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakolo gɛrɛw na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la sunkalo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati dumuni dɔ makɔnɔ su mana se a tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misiri welekan ye ne ko lagare tun bɛ ka mun ɲini tuguni a faamuna sisan JUPAPS barisa an ka nisɔndiyako foyi tɛ se ka kɛ JUPAPS kɔ JUPAPS k'i ni na hinɛ ni lahɔrɔmakalo in na JUPAPS diɲɛ min tɛ fɔ ka ban JUPAPS format 1 litre bɛ sɔrɔ sisan aw ka bitigiw bɛɛ la Ramadan Mubarak. Nse tanti Seba, umo modelu, freestyle. Alhamdulillah. Ebe ka ri relax mo de nurama. Awo, nura agite me no kan. Nura be NI pusi de ta. Ni ere yala na ida. Te bona ka sako ko. Inde fere ya ri relax e pusi. Ya shi follow de malila. Vitamin mu wani kele ni bala. Na masabala, tamaru bala, bombala, bibala. Dem selu ba fe churu mo ko ba feti. Ake bane ko abada. Rijilak. Bintu dafali dimbaw ka lafiya kama ka ta din kalo woro la Rijilak 6 mois a kalo segi Rijilak 8 mois ani sisan Rijilak 1 plus ka ta din san kelina ka yele awo ni yo folo imanila Rijilak ka serial 1 plus falen do vitamine caman de la min nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔna Rijilak denbaw bɛɛ jigi don Rijilak 1 plus anana ou la fiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Rijilak siɲɛ 1 Rijilak waati bɛɛ. Fier d'être présent dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Profitez de votre maison. Farifoni ni galabukana abuda dema national Lama jayorola national Konyo yorola
Lengunu yorola Ali tosigi yorola Jama bebe girete minga National Magoroba mi Dimisumba mi Chauba mi Musumba mi Aha de national Niatimi ini kumulo dimite nwanye Niatimi ini bana misente nwanye Niatimi ini farifoni be nwona Odela ubafe Sipori kala ubafe National ubafe National artist ubafe National wajulu kanaka National Nega kera na te wara tisi Tuguni for national For national Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC do malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zabia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya mfule ana EPC Nude bela jele wasara Fala deba konsere beba ko akute ikagalobonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya, afaron kokele, abedala butkenea, ibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute lorika galobonda, edanaya, on papa gute, on mama gute, che joni gute, che aya gute. C'est comment Dedanaya championi Papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Madame Namu Nono sugu dumendo E nono sahel kanetike So drafu ke nono sahel kaneti te daraka nono damaye de abe mi wati be wa bi ka fen chamana abi ka degela abi ka serla ni sengene nama ka friko dele ninga kelenda ki kunjana yi ibi singa lafiate fiati na fla dama jona abi ba dem sanu mafu note arabi kanjana yi kuma be sagani wati wala fiende dore abi suma bayele man di noya ki to aka wa ai i polo kon dija abada datgula ni ngalo ka bwa dala dro ngate ngi kunjana yi chenchana nono sahel kaneti ningira ne mini jisa saga ani wati sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixweli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne Désara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga
wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba te wula sɛkasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba te wula kalite ko daa don an b'an ka sugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn farala an ka sunkalo in na ka na baara in kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya bɛɛ bolo an bɛ an ka sponsor officiel fo ale min ye danaya d'an kan a bɛ san caman bɔ a bɛ na plateau in ka na fara an ka baara in kɔnɔna na ɲinan a ka nin produit minnu b'an bolo mɔgɔw k'u hakili to a la kosɛbɛ ka se ka sanni caman k'a la walasa ka se ka nin plateau in dɛmɛ ani ka jɛmukan in kokɔrɔma don u ka mayonnaise ka di jus precia ka taa se te alkaba ma ani lait halib najini kadi nin bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo kɛnɛ in kan ani ala ni kira sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ Lutar an bɛ ka se ayiwa sun kɔni a waati barajima waati ninnu waati sera an kana ka mun wuli kɛ alhamdulillah jalo ni ala wele waatiw ye ani dugawu jaabi waatiw waati b'a sɔrɔ gɔnɔw jalen don waati b'a sɔrɔ sun kɛlen bɛ ka farikolo sɛgɛn sanga kelen de fɛnɛ na jɔn bɛ damakasi min kɛ ala la fɛn min fɔ ala ye siga foyi t'a la ala b'a minɛ jango an bɛ don min na bi an bɛ Imamula Hasan ka bangeni ɲɛkɔrɔla la o ye hɔrɔma faralen hɔrɔma kan don bɛ bonya n'a kɔnɔko ye bi don fɛnɛ bɛ bonya ka waso don tɔw la ko ala kira mɔden fɔlɔ kiraya du kɔnɔ ala y'o di a ma ka bɛn sini ma o ye koba ye ne ma ni ala ka tamasiyɛn ma k'o bonya dusukun ka ala ɲɛsiranɲɛ ani dusukun ka ala kanu a bɛ dɔn ni o baaraw de ye an b'a dɔn ni waati ye dɔw jaabi waati ye an bɛ ala de deli an faso Mali ala k'a basigi ka kɔlɔsuma don a kɔnɔ ka miliyari caman di an ma fitina bɛ silamɛ jamana o jamana na an y'a deli ala fɛ bi don yɛrɛ hɔrɔma kama ala k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsuma ala k'an fanga se kafiri jamanaw kan salli ala rasul ala ka o duwawu minɛ aja gadalamɔgɔ foli jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin u ma Sey Jalo an bɛ segin an ka kuma kɔrɔ de kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw la k'a f'u ye u ka courage ta hali bi baaraw a tɔw man jan bilen an filɛ kalo cɛmancɛ yɔrɔ la cɛsiri ni farifoni min n'u ye baara daminɛ ni o ye hali sisan u ka o continuer u ka dɔ fara cɛsiriw kan ani wulikajɔw kan k'ala ka cɛsiri ala ka wulikajɔ ninnu ala k'a bɛɛ lajɛlen sara ala kana sɛgɛn ninnu kɛ fu ye amin amin
ala ka o baraji bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna a ma bi su in na ka o ladɔnniya k'a fɔ wajibi bɛ yen bɛɛ ka hakili to a la surafana mana dun an ka taa bi su in na ka taa y'a bani lamɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 waati Bangoni Jaginɛbugu ndolanci tere la ka kɛ ni Imam Hassan alayhi salam ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna ye o la bɛɛ welelen don bi su in na an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala sɔnna a ma a suntigɛ baaraw o ye alamisa ye sinikɛnɛ bɛɛ welelen don a suntigɛ kɛnɛ kan a tuluta bɛɛ welelen don an ka se ka taa tuluta ni ala sɔnna a ma o ye alamisa ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni Jaginɛbugu la insha Allah an ye foli kɛ ni waati in na ka taa an baw ma olu mun ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen bɛ nin n'a ɲɔgɔnna baaraw la ka se ka nafolobaw ta ka jɔ a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka nafolo caman d'u ma ala ka bɔdaw di ciba bonya kɔsɔn sallallahu Muhammad ni ye sun tigɛlen Bamakɔ a n'a lamini Ala deli ala fɛ ala k'a minɛ an bolo ala min ye minɛ masa ye ala k'an garisigɛ ala min ye garisigɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛnɛ waati dumanw kɛ tolominɛwele ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka folen to ka di bɛɛ bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixuel sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fana b'a la nɔnɔ mixuel yɔrɔ limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi. La tomate concentrée Zara, je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodamaya, Afaronko Kelen, Abedala Bukemea, Ibila Bella, no, Atandu. Teuka championi, no, Agute Zerika Galobunda, Idamaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter, c'est comment, Deganaya championi, papa.
papa tɛ danaya a ka di trop tɛ danaya I ye danaya minɛn fa. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye I jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Farifoni ni galabutana ya bobe dema national Jama jayorola konyo yorola lemunu yorola ali tosigi yorola jama bebe girete minga national magoroba mi demsumba mi aha national Niatimi ini kumulo dimi tenwanye Niatimi ini bana misente nwanye Niatimi ini farifoni benona Odela ubafe Asipori kala ubafe National ubafe National ubafe National wajulu keneka National Nega kera na te waratisi Tuguni foti national Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu ka a barikada an bɔra ka sun tigɛ an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu donna silamɛw fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a ye gɛlɛya ni tɔɔrɔko minnu sɔrɔ an ka ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔda d'a ma k'an san yɛrɛ kɔrɔ ka sababu ɲuman k'a ye an bɛ dugawu kɛ ba maliba ye jamana ye ala ka basigi don a kɔnɔ tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli an bɛ dugawu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana in fintigilakaw ma ala k'u fanga se u donnen don jamanadenw ni tɔɔrɔ min cɛ ala k'u yɛrɛ k'u kisi k'u tanga an bɛ dugawu kɛ denbaya bɛɛ lajɛlen ye k'ala deli ala ka hɛrɛ k'a n'u ye o kɔfɛ an bɛ dugawu laban an fana karamɔgɔ la seyidi sherifu usman malan hayidara an bɛ ala deli yarabi cɛkɔrɔba in ala k'a ɲɛ mɛn ala cɛkɔrɔba in bɛ siran fɛn o fɛn ye ala ka don a n'a cɛ ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ala k'u ɲɛsin a ma tɔɔrɔmɔgɔ ni balawumɔgɔ setanɛmɔgɔ a fɛn o fɛn de bɛ wuli k'i kun ɲɛsin cɛkɔrɔba in na ka denbaya ma ala ka ko yir'u la minnu u ɲina cɛkɔrɔba in kɔ k'ala subhanahu wa taala deli miliyari caman bɛ ala bolo ala k'o di a ma n'ale y'a sɔrɔ bɛɛ b'a sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala ka bɔda di an ni a ma ci b'a bonya kosɔn sali ala ma o hukumu kɔnɔ mutar i bɛ ɲa ma ka segin bi nafila kan inshallah alhamdulillah sunalo shitan duruna nafila o jago tan salam bila ko duru jago kelen fatiha siɲɛ kelen iza ja nasrullah wal fatuhu o siɲɛ 7 a wurdi o de ya tawab siɲɛ 100 shutan duruna nafila jago tan salam bila ko duru jago kelen fatiha kalanen kɔfɛ iza ja nasrullah wal fatuhu ka taa bila sura labana siɲɛ 7 a wurdi ya tawab siɲɛ 100 ala k'a minɛ an bolo k'an ka tubiw jaabi mala san kama ala k'o dugawu minɛ aja an ka waati sɛnsɛra ka se foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen ok Usain Jalo
an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen de fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sabula n'i y'a ye an sigila sunkalo daminɛ don fo ka na se bi ma don o don plateau bɛ bɔ o kɔrɔ de olu de bɛ k'a ko jɛ an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Segu an ka lycée Cɔrɔnɔ Hadi Camu ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma a école sortant ani actuel ani fo ka taa se a karamɔgɔlakaw ma monsieur Sidiki Kulubali ani Abdala Cham fo ka taa se Malim Tarawele Sadia Kureishi an fa n'o ye Tɔnɔ Cham Seku Cham ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo monsieur Touré ani madame Touré Amdalaye Firiko Kolon Kare la k'u fana fo k'an ka docteur Kalilu Makasuba fo ka taa se docteur Ba Jakite docteur Lasana Darame an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka n'an ka foli kuncɛ Sirifila an karamɔgɔ n'a ka denbaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ an ka bi foli bɛ di an ka imam ma n'o ye imam Kɛsiki Ayidara bi y'a ka anniversaire ye k'a fɔ sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma k'a fɔ Sirifila bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ a k'a bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ inshallah karamɔgɔ Butar foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ alhamdulillah sabu an bɛ Ala fo ka foli fɔlɔ di Sirifila du kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba min bi su in na ni ale de bɛna jama fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ n'o ye tanti Alima ye ani a kɔrɔmusow bɛɛ lajɛlen tanti Fatumata tanti Aisha tanti Jara n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka taa foli di Ivoirien ma Aja me marakaden bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Kamisogo tɔgɔ la ni ka sɔrɔ ka Lɔbugu la bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo Usman Jara tɔgɔ la Kuluba Seko Lamine Tarawele n bɛ foli di a ma ka Komokaw bɛɛ lajɛlen fo Elhaji Yusuf Kasamara tɔgɔ la Sajalo k'i yɛrɛ fo ni ka denbaya bɛɛ lajɛlen inshallah Ibrahima an b'a fo aw ka wulikajɔ la ani ka kabini wula fɛ fo sisan ka sigi ka fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan k'a lase limanaw ma ka Sirifila FM filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye Ala k'a ni bɛɛ dɛmɛ kunnafoniya kelen min b'an bolo dɔrɔn o de ye bi su in na ye waajuli ye surafanaw mana dun an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni Janginɛbugu la ni Ala ni kira sɔnn'a ma o hukumu kɔnɔ fɛn min ye Imam Hasan ale ka anniversaire a suntigɛ baaraw bilala alamisa nata ma sinikɛnɛ ni Ala ni kira sɔnn'a ma o la an bɛ foli kɛ filɛbaa bɛɛ lajɛlen na an ka technicien an ka ɲɛmɔgɔw sanfɛ fo duguma ka bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye sini ye don wɛrɛ an b'a fɛ ko k'an bɛɛ sini inshallah an bɛna bɔ an ka bi clip de jour o de ye an balimakɛ Hamala Berté ale ka dɔnkili ye o kɔfɛ aw bɛ sɔrɔ ka kizini ye inshallah Singalo jora ne makaloba Sungalo jora ne makaloba Singalo jora ne makaloba Sungalo jora ne makaloba Bala kambi silame jamauma Singalo jora ne makaloba Amala dani fo musuye Singalo jora ne dani fo cheba uye Singalo jora ne makaloba Ne dani fo demisen uye Singalo jora Sanoga kono kuloka Singalo jora ne Amala di barola Singalo jora Ne dani fo karamogo uye Singalo jora ne makaloba Singalo jora ne makaloba Kalande kono kambi silame jamauma